actuel media filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka nin émission in makɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko émission dɔnni kɛnɛ nin ye an donnen o de kɔnɔ sisan mun bɛ lase aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ fɛ Isiaka Mayiga mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit ani mɔgɔ min bɛna sɔnni sɔrɔ WhatsApp groupe sanfɛ halisa aw ka dɔn émission dɔnni kɛnɛ an bɛ o de kɔnɔ bi an bɛ mɔgɔ min fɛ yen o ye dolo karamɔgɔ de ye an ye dɔnni suguya camanw ye an ye dɔnni suguya camanw mɛn an ye donsow ta an ye somaw ta an ye tubabu dɔnna dɔw ta bi an ye mɔgɔ min fɛ an ma deli ka dolo karamɔgɔ ta fɔlɔ n bɛ kuma dolo kan a finen don a jɛlen don dolo bɛ se ka mun ɲɛ a bɛ se ka mun tiɲɛ an y'o mɔgɔ dɔ woloma bi ka na an tigɛ da kan ni o ye Seydou Tarawele a sigilen bɛ Yirimajɔ CSK tɛgɛ fanfɛla la an bɛna kuma d'a ma a b'a présenter jama la ka foli d'aw ma an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la karamɔgɔ Seydou Tarawele a ni ce. Somɔgɔw bɛ n bɛ sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye ne ye dolo karamɔgɔ Seydou Tarawele ne ye Miɲanga de ye ne bɛ bɔ Kucala mara la dɔɔni dama dama de bɛ n na dolo dɔɔni bɛ n na tarabu dɔɔni bɛ n na nimoro dɔɔni bɛ n na yiri dɔɔni bɛ n na siko dɔɔni bɛ n na ni dɔɔni duuru de bɛ ne na n'i ye ɲininka fɛn o fɛn na anw tɛ dɔɔni bɛ n'an b'a fɔ fo a ka sɔrɔ prévu b'a la parce que ni prévu tɛ dɔɔni na ni e ni prévu tigiw taara ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn e bɛ bɛnɛ donc i ka dɔɔni tɛ se ka jate ni prévu tɛ dɔɔni na a tɛ se ka jate dɔɔni fɛ quoi donc n b'i fɔ k'aw waleɲuman dɔn aw nana n sɛgɛrɛ min kɛ n bɛ dugawu kɛ aw ye hali bi Ala k'aw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ anw lamɛn Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen n'an ye kuma fɔ min ma fɛngɛ an t'a dabɔ a kama parce que adamaden kodɔnna tɛ kɛ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔ lagosi kodɔn bɛ kuma ni kodɔn de ye donc n'an ye kuma min fɔ bon mɔgɔw b'a faamu dɔ bɛ se k'a faamu k'a ɲɛ dɔ t'a faamu k'a ɲɛ parce que adamadenw hakili tɛ kelen dɔw ka faamuya tɛ kelen i b'a sɔrɔ i bɛ kuma dɔ fɔ mais i m'a fɔ kun dɔ la dɔ b'a miiri ka taa kun dɔ la donc an b'a ɲini Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen donc i ka foli kɛ kosɛbɛ. Seydou Tarawele i ka foli diyara n ye kojugu an ka foli b'i ye i sɔnna ka an ka émission sɔrɔ i fɛ o diyara n ye a bɛnn'a ma ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo o ye Seydou i ye dolo karamɔgɔ ye i ye tubabu masa ye i ye yiri dɔnna ye i ye siko dɔnna ye yala nin bagan in a nana cogo di Seydou y'a sɔrɔ du kɔnɔ de wa a yalala diɲɛ kɔnɔ k'a fara ɲɔgɔn kan de ka ne sigi ka mɔgɔ dilan n'a ye walima a ko i bɛ se k'i da don a nacogo la. Kosɛbɛ ayiwa i y'a dɔn dɔɔni filɛ nin ye dɔɔni tɛ tiɲɛ ye o dɔɔni ye ni min y'a kalan o de b'a dɔn ne fa tun ye dɔɔnikɛla ye ale de tun bɛ an ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka filɛlikɛ ɲɛmɔgɔ ye nka ne min y'a kalan ne de kɛra a tiɲɛ ye talibaga ye mais ni e m'a kalan e bɛ se k'a dɔn cogo di k'a fɔ ko ne y'a min bonmosi fɛ k'a sari fɛngɛ fɛ o kumaw tɛ minnu bɛ se ka jate ni hali aw ka du kɔnɔ n'a kɛra dɔɔnikɛla ye n'i m'a kalan e bɛ se k'a dɔn cogo di fɛn min bɛ ye k'a b'a kalan o de ye ayiwa e de b'a tiɲɛ sɔrɔ donc ne y'a sɔrɔ n kɔni y'a sɔrɔ n fa b'a kɛ a diyara ne fana ye ne y'a ɲinini k'a la kosɛbɛ parce que ne nan'a ye ne tɛ nkalon fɛ parce que ni ko nana kɛ k'a fɔ ko nkalon mana don diɲɛ fɛn o fɛn la hɔrɔn man kan ka don a la donc o de y'a kɛ ne ye recherche k'a la k'a ɲini ka se k'a dɔn nafa bɛ dɔɔni na walima nafa t'a la mais ne y'a ye ne fa ye baaraw kɛ n'a ye a ma nkalon tigɛ bon ne yɛrɛ fana ni ne kɛra nkalon tigɛ a kɔfɛ ne m'a ɲini k'a dɔn ne bɛ kɛ komi ne bɛ k'ale lagosi a kɔfɛ donc o de la ne y'a ɲini k'a ɲɛ dɔn dɔɔni o dɔɔni bɛ ne bolo i b'a sɔrɔ prévu b'a kɔnɔ donc ni dɔɔni bɛ ni prévu t'a la ne tɛ kuma a kan i n'a fɔ an bɛ anw ka jamana in kɔnɔ yan t'a fɔ k'a fɔ ko inshallah n'i y'a kɛ ni Ala sɔnna ni Ala ma sɔn don i y'a tigi ka wari dun yarɔ o nafa kɔni tɛ wala donc dɔɔni kɔni ye an bɛ ka kuma min na nin ye dɔɔni dɔ de ye parce que mɔgɔw bɛ k'an filɛ sisan o ye dɔɔni dɔ de ye mais n'an ka dɔɔni nana kɛ k'a kɛ to ko ni Ala sɔnna e ni dun ni Ala ma kuma yarɔ o kɔni tɛ se ka kɛ dɔɔni ye Ala ye fɛnw de dilan n'i ye min fara min kan dɔrɔn a bɛ k'a ye donc o ye Ala ka dɔɔni dɔ de ye voilà ani dɔɔni sugu ye fila ye kɛnɛkan dɔɔni bɛ yen ani dibi dɔɔni dibi dɔɔni ye min ye n'i ye dusukun ɲa ka ko min miiri ka bɛn a wagati ma a bɛ kɛ ani i ye fɛn dɔ fara fɛn dɔ kan k'a kɛ dɔ ye olu de ye dɔɔni fila de bɛ yen i y'a faamu voilà donc n b'i fɔ. Nba i Tarawele i ka o jaabi diyara n ye kojugu halisa an bɛ taa n'an ka ɲininkaliw ɲɛfɛ karamɔgɔ an ka bi sigi bɛna boli mun kan a fanba o ye dolo ye kosɛbɛ ni sigi kuntala janyana an da bɛ sɔn ka se sigi ko ma walima yiri ko ma nka dolo ni bɛɛ y'i dɔn dolo karamɔgɔ ye dolo yɛrɛ ye mun de ye mɔgɔ bɛ se ka i yɛrɛ dolo dɔn cogo di. donc n ye min f'i ye adamaden fɛn o fɛn n'i y'a ɲininka a bɛ fɛn min dɔn
i bɛ nafa sɔrɔ a la mais n'i ye mɔgɔ ɲininka fɛn na a tɛ min dɔn a bɛ kɛ e yɛrɛ fɛ i b'a yɛrɛ ale min t'a dɔn n'i bɛ k'a ɲininka ale bɛ degun e min fana y'a ɲininka n'a b'a dɔn a bɛ se ka kuma fɔ i ye kuma min b'i nafa dolo n'i y'a mɛn ko dolo ye wagati de ye adamaden bɛ bange wagati min na o wagati de bɛ se ka e permettre n'a bɛ se ka dɔn karisa parce que ala ye diɲɛ dilan k'a tila fɛn naani cɛ o fɛn naani nin o ye tasuma ni fiɲɛ ni ji ni bɔgɔ ye donc ɲɛnamaya bɛ nin de kɔnɔna na donc o dolo fana de b'a kɛ sisan e bɛ bange ka bɛn wagati min ma wagati de bɛ se ka e permettre k'a dɔn k'a fɔ ni tigi bangena ka bɛn ni zodiac ye so 12 de so 12 de bɛ sankolo la donc o sankolo so 12 nin tile bɛ don a kɔnɔ a bɛ tile 30 k'a kɔnɔ donc o tile 30 kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bangena o kɔnɔ a bɛ se ka fɔ n'a fɔ ni tile donna bélier kɔnɔ a bɛ se ka fɔ ko karisa ninnu ye bélier ye mais bélier sugu jumɛn don bélier ye mun ye voilà o bɛ fɔ min ma ko sagajigi donc olu ye signes de ye quoi walasa fɛn in ka se ka dɔn quoi ni mɔgɔ min bangena ka bɛn ni o wagati ye tile bɛ so fɔlɔ kɔnɔ wagati min na o tigilamɔgɔw de ye u bɛ fɔ olu ma k'olu tasumadenw ye nka mais est ce que o bɛɛ ye kelen ye wa bon dɔw bɛ bange bi i b'a sɔrɔ bi dolo min bɛ yen bi tɛ alamisa ye wa i b'a sɔrɔ bi dolo min bɛ ka mara kɛ i b'a sɔrɔ alamisa fanga ka dɔgɔ i b'a sɔrɔ ascendant min bɛ yen parce que u bɛ fɔ ascendant descendant ascendant in de ye a y'a gɛrɛsɛgɛ ɲɛ parce que tile ɲɛ ni kalo ɲɛ de bɛ yen tile de bɛ munumunu n'a donna ayiwa kalo kɔnɔ a bɛ tile kɔnɔ ni tile donna zodiac so fɔlɔ kɔnɔ a bɛ tile 30 kɛ san kɔnɔ kalo ale mana don so min kɔnɔ ale bɛ san 1 kɛ donc o de bɛ munumunu adamaden i ka ɲɛnamaya so o de ye bélier ye walima taureau walima jumeau walima cancer walima lion walima lion walima vierge walima balance walima scorpion walima sagittaire walima capricorne walima verseau walima poisson donc olu fana na n'i ye o ɲɛw lajɛ i bɛna kalo ɲɛ fana na kalo ɲɛ fana b'a ta rat buffle tigre chat dragon serpent séval chèvre singe coq chien cochon o ye kalo ɲɛ ye tile ɲɛ ani kalo ɲɛ tile ɲɛ de ye ɲɛnamaya ye kalo ɲɛ ye gɛrɛsɛgɛ ye donc mɔgɔ min bɛ a bange nin wagati la e bɛ fɔ k'a fɔ karisa ye bélier ye bélier don a ye kalo sɔrɔ tile sɔrɔ so jumɛn kɔnɔ a ye kalo sɔrɔ so jumɛn kɔnɔ donc ni mɔgɔ min bangena nin na ka bange n'a fɔ mɔgɔ min bangena ka bɛn ka tile to ayiwa so fɔlɔ kɔnɔ ka bange n'a fɔ misali la mɔgɔ min bangena n'o bɛ fɔ min ma ko bélier mɔgɔ min ye bélier ye n'a bangena ka bɛn juma ma ale tɛ gɛlɛya ale bɛ gɛlɛya sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ba ka ɲi n fa ka ɲi t'u la sabu bélier ka donjugu de ye ayiwa tarata ye donc o de kosɔn i b'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ siri bɛ n na an ka kow tiɲɛlen don nin de bɛ nana ye san dɔw fana bɛ yen i damaden n'i bangena o san kɔnɔ o dolo min bɛ mara kɛ parce que san o san i b'a sɔrɔ san 30 o san 30 dolo dɔ de bɛ yen i n'a fɔ 1909 mɔgɔ minnu bangena 1909 ka na 1944 la olu tigiw tun ye mɔgɔ ye démocratie ko kuma tɛ se ka fɔ olu ye olu ye marsiɲɛw ye u ka farin mɔgɔ faraw don cɛ faraw don mais mɔgɔ minnu nana bange 1945 ka na 85 na 1945 ka na 80 na olu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ka ko ka nɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ hinɛ silamɛya b'u la makari b'u la fabonya b'u la babonya b'u la donc faw ka farin denw ka nɔgɔ donc mɔgɔ minnu nana bange 1981 ka na 2016 la soleil nana soleil ye dolo jamale dolo kafale drogta b'a la kɔrɔjɛgɛniya b'a la n tɛ sɔn b'a la donc olu nana bange ka bɛn o la donc an bɛ yɔrɔ min na sisan i bɛna ye ka taa 2016 la ka taa 2052 la Saturne fana nana donc ni dolo de b'a kɛ gɛlɛya bɛ don ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a ye an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔw bɛɛ bɛ ka kule mara tɛ yen mais a ka kan ka ɲini k'a dɔn mais mun de y'a kɛ ni mara tɛ yen dolo jumɛn de bɛ ninnu kan donc i bɛna ye mɔgɔ minnu bangena fɛngɛ na anw bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya kun ye min ye ka ta 1985 ka na 80 na 1945 ka na 80 na mɔgɔ mɔgɔ bangena o temps kɔnɔ ani mɔgɔ min bangena 81 ka na 2016 la mɔgɔ minnu bangena o kɔnɔ gɛlɛya b'u bɛɛ la ka sababu kɛ Saturne de bɛ mara la sisan donc Saturne min bɛ mara la ale bɛ ligne opposée a bɛ soleil opposé donc i b'a ye bɛɛ bɛ ka kule bɛɛ fɛ dɔrɔn ne ka gɛlɛya ju ye karisa la or que planète ninnu ka gɛlɛya de bɛ mɔgɔninfinw kan
donc fo ka ɲini k'a dɔn Saturne min bɛ sisan Saturne dun bɛ ayiwa soleil opposé o mɔgɔw bɛ yen minnu bangena 81 na ka na 2016 la wagati bɛ ka olu opposé mɔgɔ minnu fana bangena 1985 1945 ka na 80 na wagati bɛ ka olu fana opposé donc gɛlɛya ju de ye n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ gɛlɛya la donc i bɛ taa ye dolo de bɛ se k'a kɛ e n'i kɔrɔkɛ i b'a dɔn e n'i kɔrɔkɛ tɛ bɛn walima e n'i ba tɛ bɛn yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ n'a ba tɛ bɛn walima dɔ n'a fa tɛ bɛn donc dolo de b'a kɛ e bangena ka bɛn wagati jumɛn na e bangena wagati min kɔnɔ dɛ i n'a fɔ misali la e ba ye verseau ye e nana kɛ lion ye e n'i ba tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ka sababu kɛ o planète ninnu tɛ bɛn walima e kɔrɔkɛ e ye verseau ye e kɔrɔkɛ ye lion ye karamɔgɔkɛ n'i ma kɔlɔsi e b'a ye gɛlɛya bɛ don fo dolo karamɔgɔw de ka se ka hali furu mɔgɔ min ye verseau ye n'a bangena dimanche hali ni muso don a bɛ furu caman de kɛ walima a tɛ se ka sigi furu kɔnɔ n'i fana kɛra cɛ ye i ka furuko bɛ gɛlɛya mɔgɔ min fana ye u b'a fɔ ko capricorne capricorne o capricorne n'a bangena samedi n fa ka ɲi n ba ka ɲi t'u la i bɛ gɛlɛya kɛ a fɔ n'a fɔ ntɛnɛn mɔgɔ minnu ye capricorne ye ni tubabu bɛ fɔ horoscope la u b'a fɔ ko capricorne capricorne mɔgɔ minnu bɛ k'a lamɛn n'i y'a sɔrɔ a bangena ayiwa ntɛnɛn n fa ka ɲi n ba ka ɲi t'a la gɛlɛya b'a la mɔgɔ b'a dɔn cogo di ko i ye verseau ye walima i ye capricorne datiw de b'a la mais an bɛ fɛn kɔnɔ parce que mɔgɔ caman bɛ a datiw dɔn sisan parce que a bɛ commencer le 21 mars ka taa le 19 avril la donc olu de bɛ fɛn na mais n bɛ ka min fɔ ka taa nin walasa an kuma ka se ka teliya mɔgɔ min bangena bele ka mɔgɔ min ye bele ye n'i y'a sɔrɔ i bangena juma gɛlɛya b'i la i b'a tan ka dɛsɛ fo dolo karamɔgɔ de bɛ se ka bɔ tɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ i la tarabu tɛ se ala tɔgɔ tɛ se ayiwa yiri tɛ se fo dolo karamɔgɔ de bɛ se k'a dɔn a ka kan ka kɛ cogo min na ni mɔgɔ min bangena mɔgɔ min ye bele ye n'i bangena juma gɛlɛya b'i la mais i b'a dɔn cogo di k'i ye bele ye bon n bɛ k'o de fɔ ten parce que mɔgɔ caman bɛ nin faamu sisan parce que dati de don n b'a fɔ n ko tile bɛ don so 12 de kɔnɔ o b'a fɔ ma ni m'a fɔ n ko toro wa toro bele a fɔ bele toro toro fana ni mɔgɔ min fana ye toro ye mɔgɔw b'a faamu mɔgɔ caman ye nin faamu sisan horoscope la mɔgɔ min fana ye toro ye ni e bangena ka bɛn ni tarata ye e fana bangena tarata n ba ka ɲi n fa ka ɲi t'aw la e fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ donc gɛlɛya min bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ k'o de fɔ ka taga k'a dɔn mun de y'a kɛ ne ka kow ka gɛlɛn mun de y'a kɛ mɔgɔw bɛ ne juguya donc mɔgɔ min fana bɛ yen u bɛ fɔ minnu fana ma ko jumeau mɔgɔ minnu fana ye jumeau mɔgɔw ye n'a fana bangena ka bɛn ni alamisa ye gɛlɛya b'a ka ko kɔnɔ donc ale b'a tan ka dɛsɛ a tɛ wari sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen furukow bɛ gɛlɛya walima a ka kɛ banabagatɔ ye mɔgɔ minnu fana bangena u bɛ bɔ minnu ma cancer mɔgɔ minnu fana ye cancer ye cancer o cancer bangena samedi dɔrɔn gɛlɛya bɛ yen donc cancer mɔgɔw yɛrɛ olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ ni min bangena ka bɛn ni ayiwa samedi ye. i ko kuma dɔ daminɛ ko ka daminɛ 21 mars la ka taa bila 19 avril. voilà donc o de ye bele de. olu ye bele mɔgɔ. voilà olu ye bele mɔgɔ. mɔgɔ minnu bangena ka daminɛ 21 mars ka taa bila 19 avril la olu ye bele mɔgɔ ye nka toro mɔgɔ olu fana ta bɛ daminɛ. olu ta fana ta bɛ minɛ o yɔrɔ de la donc a bɛ tugu ɲɔgɔn na ka taa parce que san bɛna yɛlɛmɛ sisan de an bɛ san ma yɛlɛmɛ o bɛnkanw de san yɛlɛmɛna sinon san bɛna yɛlɛmɛ le 21 mars. I y'a faamu le 21 mars san bɛ yɛlɛmɛ donc mais mɔgɔ minnu fana bɛna bange ka kɛ u bɛ fɔ minnu ma lion mɔgɔ o mɔgɔ bangena samedi gɛlɛya b'i la i b'a tan k'a dɛsɛ donc date min fɔra sisan date minnu bɛ fɔ nin o date intervalle kɔnɔ ni bangeli bɛnna samedi ma dɔrɔn gɛlɛya bɛ yen lion bɛnna a bɛnna samedi ma i n'a fɔ sisan e y'a dɔn ko e ye lion de ye mais e dun bangena ayiwa samedi gɛlɛya bɛ yen donc o tɛmɛlen fana kɔfɛ o bɛ fɔ signe dɔw fana ma ko vierge mɔgɔ o mɔgɔ fana ni e de bangena ka bɛn alamisa ma gɛlɛya bɛ i ka kow kɔnɔ mɔgɔ min fana bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko balance mɔgɔ o mɔgɔ bangena tarata dɔrɔn gɛlɛya bɛ yen scorpion mɔgɔ o mɔgɔ fana ni e bangena ka bɛn ni juma ye gɛlɛya bɛ yen ni bangena non olu tɛ parce que si ninnu bɛ ɲɔgɔn opposé tarata ale bɛ juma opposé samedi ale bɛ don fila de opposé n'i y'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko samedi ka gɛlɛn samedi bɛ tɛnɛ opposé a bɛ dimanche opposé donc si ninnu fana ye samedi ale de bɛ verseau mara ale de bɛ capricorne mara i y'a faamu donc bélier ale de bɛ ayiwa mars de bɛ bélier mara ale de bɛ scorpion mara donc taureau Vénus ale de bɛ fɛngɛ mara ale de bɛ taureau mara ale de bɛ Vénus mara a fɔ balance mara donc jumeau ale fana mercure de bɛ jumeau mara ale de bɛ vierge mara donc ala ye adamadenw dilan k'u kɛ ɲɛmɔgɔ bele
u bɛ bamananw bɛ fɔ min ma ko funteni kalo fɔlɔ funteni kalo filanan funteni kalo sabanan donc olu ye mɔgɔ groupe 3 ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye bele ye cancer fana olu fana ye samiya kalo fɔlɔ samiya mɔgɔw ye samiya kalo fɔlɔ samiya kalo filanan samiya kalo sabanan donc olu fana ɲɛmɔgɔ de ye cancer ye donc k'a ta kawla u fana ka kalo fɔlɔ o ye balance ye kalo fɔlɔ kalo filanan kalo sabanan ala ye adamadenw dilan k'u bila ɲɔgɔn ɲɛ bele o ye ɲɛmɔgɔ ye taureau o ye cɛmancɛmɔgɔ ye jumeau o ye kɔmɔgɔ ye cancer o ye ɲɛmɔgɔ ye vierge lion o ye cɛmancɛ ye donc ni ko dɔ fɛ sisan ni verseau mɔgɔ ani jumeau mɔgɔ ni olu ni lion mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔngɔ dɔ la sisan wala sɔrɔ kɔngɔ bɛ to jɔn ta la voilà donc ni verseau ni lion ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan na vraiment n'i y'a sɔrɔ ale min bangena parce que si ninnu b'u tɛmɛ ɲɔgɔn kan n'i y'a sɔrɔ ale ye verseau ye capricorne samedi de sɔrɔ i y'a faamu donc lion fana ye dimanche sɔrɔ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn capricorne bɛ se ale bɛ se ka sɔrɔ lion a bɛ se a la parce que ale fanga ka bon parce que ale de ale ye cɛman fɛngɛ turulen dɔ de nin ye lion ye cɛmancɛ ye verseau fana ye cɛmancɛ ye mais cɛmancɛw dolu ka girin ni ɲɔgɔn ye i y'a faamu parce que kɛ duuru de bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛbaga kɛyɔrɔ kɛtuma kɛcogo ani kɛfɛn bele ye kɛyɔrɔ ye cancer o ye kɛyɔrɔ ye balance o bɛ a bɛ kɛ a fɔ bele o ye kɛbaga ye kɛyɔrɔ o ye ayiwa cancer ye a bɛ kɛ tuma min na o ye balance ye a bɛ kɛ cogo min na o ye capricorne ye i bɛna fɛn min kɛ o ye verseau ye donc ni kɛ duuru de bɛ diɲɛ na kɛbaga ni kɛyɔrɔ ni kɛtuma ni kɛcogo ni kɛfɛn donc o la mais bele mɔgɔ ani lion mɔgɔ mana ɲɔgɔn sɔrɔ bele bɛ lion bɛ parce que ale ye ɲɛmɔgɔ ye cancer fana n'o ye lion ye ɲɔgɔn sɔrɔ cancer bɛ lion bɛ bon ni balance fana ni lion ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ lion bɛ voilà donc o la fana ni o tɛmɛnen fana kɔfɛ mais ni lion fana ni vierge ye ɲɔgɔn sɔrɔ lion bɛ vierge bɛ a bɛ jumeau bɛ a bɛ scorpion o bɛ kɛ ben filanga bɛ mais a bɛ se scorpion o scorpion na donc fɛn ninnu bɛ nin position na. an b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ k'an su sisan a ka d'u ye cɛn na bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko ne ye verseau ye ne ye jumeau ye ne ye nin ye o de ka di a kelenna bɛɛ ye ni a se ka walala sisan émission kɔnɔna la hali ni émission banna ni peut-être karamɔgɔ numéro bɛ se ka di ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka dolo dɔn walima k'i ka fɛn di a bɛ se ka karamɔgɔ Seydou Tarawele wele o tigi bɛ a ka date fɔ a ɲɛna i n'a fɔ a ye exemple la cogo min na 21 mars ni 19 o ye jumɛn de ye kosɛbɛ o ye bele de ye bele voilà o ye bele ye bon i ye yɔrɔ min fɔ nin ye y'a dɔn n y'a fɔ ye n ko anw ye nin kuma in caman kɛ fɛngɛ na ni mɔgɔ min b'a fɛ e t'i ka si dɔn e de bɛ se ka weleli kɛ e bɛ ɲɛfɔ i yɛrɛ ye k'a dɔn ne ye nin ye nin ye nin ye n tɛ ne y'a fɔ global la k'a fɔ bélier taureau jumeau cancer lion vierge balance scorpion sagittaire capricorne verseau poisson i y'a faamu donc n'i taara bamananw sira fɛ samiya kalo fɔlɔ funteni kalo fɔlɔ funteni kalo filanan funteni kalo sabanan samiya kalo fɔlɔ samiya kalo filanan samiya kalo sabanan kawula kalo fɔlɔ kalo sabanan fonɛnɛ kalo fɔlɔ fonɛnɛ kalo filanan fonɛnɛ kalo sabanan donc o fana bɛ bɛn 12 ma ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i yɛrɛ dɔn de sisan e de b'a ɲini k'a dɔn ne yɛrɛ bɛnna wagati jumɛn ma parce que tasuma ni fiɲɛ ni ji ni mɔgɔ bɛ bele ye tasuma ye n'i y'a sɔrɔ e ye tasuma ye e bɛ taa sɔrɔ kalo ɲɛ na e ye ji sɔrɔ donc e ka ko filɛ nin a bɛ gɛlɛya parce que tasuma ni ji gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc fo a ka sɔrɔ sisan a bɛ lajɛ nɛgɛ min de bɛ ta ka ɲini k'a d'i ma walima u bɛ se ka yiri nɛgɛw d'i ma e bɛ se ka olu de don i yɛrɛ la parce que nɛgɛ dɔ bɛ yen n'i y'a don i yɛrɛ la a bɛ problème se i ma i n'a fɔ capricorne mɔgɔ n'a tora ka warijɛ don dɔrɔn a bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a bɛ se ka accident sɔrɔ o bɛɛ b'a la voilà hali fini dɔw bɛ yen n'i b'a don dɔrɔn i bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ parce que couleur dɔ bɛ yen a bɛ se ka kɔlɔlɔ di mɔgɔ ma i y'a faamu donc fɛn dɔw bɛ yen wagati dɔw bɛ yen ni e bɔra o wagati la i bɛ se ka problème sɔrɔ parce que tuma min na ni e y'a sɔrɔ dolo min bɛ yen e ye bele ye ni don min na ni juma dolo bɛ mara la don min na ni farati la dɔrɔn i bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ donc ko nin de bɛ yen donc i bɛ fɛn dɔ de kɛ k'i yɛrɛ makaran sisan
parce que ni sisan ni bélier n'u taara accident kɛ n'i y'a sɔrɔ ni balance de bɛ yen ni balance ni fɛngɛ ye ɲɔgɔn fɛngɛ dɔrɔn i b'a ye u bɛɛ bɛ bana ka bin n'u bɛ to dɔrɔn u bɛɛ bɛ se ka to yen si tɛ bɔ a la nka mɛ n'i taara sɔrɔ ni bélier ani cancer taara ɲɔgɔn gosi dɔrɔn si tɛ bana a fɔ ni bélier ni scorpion taara ɲɔgɔn gosi dɔrɔn si tɛ bana cɛ fɛn man sɔrɔ parce que opposant t'u ni ɲɔgɔn cɛ donc cancer fana n'a ni capricorne ɲɔgɔn fana dɔrɔn n'i ma kɔlɔsi u bɛɛ bɛ to a la parce que opposant de bɛ yen donc o de la hali sigiyɔrɔ la i bɛ taa sigi i ni mɔgɔ min bɛ sigi donc olu bɛɛ de ka kan ka jateminɛ parce que an ka jamana in kɔnɔ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ bɛn voilà n'i bɛ taa sigi e bɛ taa voyage la n'i taara sigi mɔgɔ dɔ bɛ yen n'i sigila kɛrɛfɛ dɔrɔn n'a ye sɔgu sɔrɔ dɔrɔn e bɛ to a la donc hali kaba kɔnɔ voyage sira la voyage sira la nin bɛɛ bɛ yen hali furu yɛrɛ la i b'a ye muso dɔ bɛ se ka a cɛ faga walima cɛ bɛ muso faga donc nin bɛɛ ye opposant de ye sinon mɔgɔ bɛ yen n'i y'a bila k'a fɔ ko a ka a tigi faga tɛ se parce que i b'a ye minnu bɛ ɲɔgɔn faga n'a fɔ sa misali la ni mɔgɔ min ye lion ye ale taara ka taa verseau furu karamɔgɔkɛ ninnu kɔni ka furu tɛ ba fiyewu ni dɔ ma dɔ bana ayi ni furu ma sa dɔ ma taa ka dɔ to o tɛ kɛ fiyewu awa n'u ye denw fana sɔrɔ a denw tɛ kɛ den nafamaw ye parce que olu tɛ o si ninnu ma ɲi ni olu jɛra ka fɛn o fɛn bɔra la dɔrɔn a tɛ nafa di donc ko ninnu bɛ nin yɔrɔ de la fo adamadenw de ka kan ka nin de jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ bɛna fɛn min kɛ ni verseau n'a ye furu kɛ dimanche dɔrɔn o furu kɔni bɛ sa i tɛ lafiya fiyewu verseau ka furu kɛ dimanche ale ka don jugu de ye o ye ni vierge n'a fɔ poisson vierge ni jumeau n'olu fana ye furu kɛ alamisa dɔrɔn a furu tɛ ɲɛ fiyewu ni cɛ ye vierge ye muso ye poisson ye walima olu fila voilà olu fila yɛrɛ ni cɛ ye vierge ye muso ye poisson ye n'i y'olu di ɲɔgɔn na dɔrɔn i ye kɛlɛ de di ɲɔgɔn ma o si tɛ sɔn si ta ma ani ma kɔlɔsi mais a se ka dilan u ka bɛn ɲɔgɔn ma oui o bɛ se ka dilan parce que fɛn n bɛ fɛ ka min f'i ye ji ani tasuma est ce que o bɛ bɛn wa mais n'i ye bɔgɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ tebili tɛ kɛ wa n'i ye daga don u ni ɲɔgɔn cɛ daga tɛ bɔgɔ ye wa donc o tɛ tebili kɛ wa donc mais dolo karamɔgɔw de bɛ se ka nin ɲɛ dɔn karisa ni karisa ye ɲɔgɔn ta mais mun de ka kan k'o kɛ n'u bɛ se ka bɛn i y'a faamu parce que n'a fɔra ko karisa ni karisa tɛ bɛn donc o b'a sɔrɔ fɛn dɔw de ka kan ka don ɲɔgɔn na o b'u bɛn hali yiri dɔ bɛ yen n'i ye yiri dɔ tobi k'a don n'a fɔ misali la sa mɔgɔ ye nɛrɛ ni zɛrɛ ni jɛ tobi ni ɲɔgɔn ye ka to k'a ko dɔrɔn kɔlɔlɔ don parce que i bɛ diɲɛ yiri bɛɛ ye zɛrɛ ni jɛ falila yiri bɛɛ sanfɛ mais i tɛ zɛrɛ ni jɛ falilen ye ayiwa nɛrɛ sanfɛ n'a ye nɛrɛ faga dɔrɔn a fana bɛ sa donc i bɛna ye yiri dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ a ma ko ko fɛngɛ yiri min u b'a fɔ a ma ko joro bon yiri dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ a ma ko yiri ŋɔnilama dɔ de don ni joro bɛ o yɔrɔ la o yiri fana tɛ fara o kungo kɔnɔ n'i y'olu fana don ɲɔgɔn na ayiwa o gɛlɛya bɛ yen i tɛna nafolo sɔrɔ i m'a ye bamananw tun bɛ den dɔ di ka taa lamɔ la wa o tun b'a di kɔrɔ dɔ de la k'a bɔ du kɔnɔ parce que ni ale bɛ ɲɔgɔn fɛ peut-être a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ i bɛ se ka saya sɔrɔ donc mɔgɔ min fana bɛ yen i ka kan k'i bangedenw fana ɲini k'a dɔn sinon ni m'i bangedenw dɔn n'i tora ka se muso ma a ye hakɛ to ni muso ye den sɔrɔ ka bɛn n'i bangedenw ye a t'i kulusi i den t'i kulusi jalasiri yɔrɔ sɔrɔ n'i ma sa n'i y'a mɛn a fɔra ko adamadenw tɛ si sɔrɔ fo dolo karamɔgɔw de bɛ se ka nin mɛn mais an ka jamana in na i bɛ dolo karamɔgɔ tan ɲini jamana in kɔnɔ a sɔrɔli ma nɔgɔ i m'a dɔn n'a bɛ sɔrɔ i y'a faamu donc o fana la sisan adamaden wagati dɔ fana bɛ yen san kɔnɔ tile 5 bɛ yen o tile 5 tile 1 pe de bɛ yen n'i ye cɛ o cɛ ye muso kanu o don i tɛ san 3 balo tugun dolo bɛ nin bɛɛ dara adamaden la mais bamananw tun b'a kɛ i bɛ se k'i da don o tile 5 na bon o bɛ yen ni mɔgɔ min b'a fɛ k'a ɲɛ dɔn parce que n bɛ k'a fɔ ka adamadenw hakili jigin parce que voilà parce que bɛɛ n'i ta don voilà non tile 1 pe de don bamananw tun b'a kɛ i tun b'a ye bamananw tun bɛ boli dɔ kɛ u b'a sogo dilan ni don in sera u b'a fɔ ko i bɛ bɛɛ ka sogo in dun ko n'i y'a dun ko i tɛ se muso ma walasa ka se ka mɔgɔw kisi mais ni e banna k'a dun dɔrɔn o b'a dɔn e tɛna bɔ la n'i y'a tile 1 n'i ye muso ko k'a la karamɔgɔkɛ a ye hakɛ to ni i tɛ san 3 balo fiyewu ayi a calendrier bɛ yen mais e tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko nin de don
a bɛ siniwaw ka fɛn yɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ farafin parce que fɛn in dɔɔni de bɛ ayiwa an bɛ bolo. Ni y'o na sama yala dɔɔni ninnu dolo dɔɔni e y'a kalan i y'a bɛɛ kalan Mali kɔnɔ walima i y'a parce que dolo dɔɔni bɛ. Bon parce que n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔɔni tɛ dɔɔni ye Ala b'a di ani cɛsiri b'a kɛ parce que ne ye livre minnu san ne ye livre kelen san ne bɛ ka kuma ne livre kelen san $1,000,000 o de kosɔn mɔgɔ min taara kitabuni san 2,000 2,000 ne tɛ se ka an tɛ se ka kuma parce que ne ye livre minnu san ne bɛ livre min san ne ka livre dɔgɔmani caman ye 10,000 de ye parce que ne bɛ dɔɔni fɛngɛ mais minnu bɛ fili fɛngɛw kan ten i tɛ se ka a fɛngɛ i tɛ se ka nafa foyi bɔ a kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ se ka mɔgɔw lafaamuya ni min bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye o tuma fa de bɛ mɔgɔw la u ka sin ka u ka fɛnw fili tɛ yan o b'a yira i la de k'a fɔ fɛn nin bɛ yen mais i b'a ɲini k'a ɲini k'a dɔn livre ɲuman fan o fan n'i b'a fɛ k'a san i b'a sɔrɔ i bɛ se ka a san wari min a da dɔɔnin ne ka livre fɔlɔ ne bɛ ka baara kɛ ni min ye ne ye dɔɔnin nin bɛɛ kalan livre min na livre kelen de don $1,000,000 don ne y'a san $1,000,000 n'a bɛ mɔgɔw de bolo ko i ye dolo kalan siniwaw fana bolo. Bon ni parce que ne ye livre min san ne dɔɔnin bɛɛ b'a kɔnɔ siniwaw dɔɔnin b'a la tubabuw ta b'a la farafinw ta b'a la arabuw ta b'a kɔnɔ dɔɔnin sun de don quoi ne ye livre min bɔ a ka ca ni livre 15 ye ne yɛrɛ ye min bɔ mais n y'a bɛɛ bɔ bamanankan de la parce que ne b'a fɛ a ka an fana mɔgɔw ka sama bamanankan nɔfɛ parce que ni dɔɔnin b'a kɔnɔ mɔgɔw bɛ sama a nɔfɛ an bɛna tila sɛbɛn ɲɔgɔn ma ne fɛ karamɔgɔ Acteur Media filɛbagaw halisa an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ émission dɔnni kɛnɛ de kɔnɔ nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye an ni dolo karamɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de y'a to kuma minnu bɛ ka fɔ peut-être a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ yen minnu b'a émission suit u ma deli ka kuma in mɛn walima minnu bɛna émission in lamɛn u ma deli ka hali a mɛn u tulo la ko Verseau walima Jumeau walima Poisson ou bien Capricorne an bɛ o de la an y'a dabɔ a kama walasa dɔnni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Acteur Media sanfɛ cogo min na mɔgɔw ka u ɲɛnɛ t'a la walima mɔgɔw ka u mago ɲa n'a ye ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ n'o ye dolo halisa dolo bɛ se ka mun de ɲa mɔgɔninfin ka diɲɛlatigɛ la walima a bɛ se ka mun de tiɲɛ mɔgɔninfin ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Dolo de ye ɲɛnamaya ye o dolo de b'a kɛ e bɛ kɛ fantan ye dolo de b'a kɛ e bɛ kɛ nafolotigi ye dolo de b'a kɛ i bɛ kɛ mɔgɔ mandiya ye dolo de b'a kɛ i bɛ kɛ mɔgɔ mango ye dolo de b'a kɛ i bɛ kɛ faama ye dolo de b'a kɛ i tɛ se ka kɛ faama ye donc dolo jɔyɔrɔ de ka bon adamadenya yɛrɛ la n'i y'a mɛn ɲɛnamaya yɛrɛ dolo de ye fɛn bɛɛ ye hali baga dɔ bɛ yen n'i y'a baga kan tigɛ dɔrɔn i fana bɛ sa parce que o b'a sɔrɔ e ni ale ka dolo bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na bagan sugu dɔw bɛ yen e ni minnu ni bɛɛ taara wagati kelen na ni e y'a kan tigɛ dɔrɔn i bɛ sa donc o de la bamananw tun b'a kɛ u b'i ka bagan min bɛ se k'i faga u b'o de ɲini k'a saraka dɔrɔn n'u y'a kan tigɛ dɔrɔn o y'i faga dolo de a bɛ dɔɔnin bɛ kɛ dolo de la dolo de ye dɔɔnin bɛ kun ye dɔɔnin fɛn o fɛn dolo de bɛ i bɛ se k'a ye i bɛ se ka karamɔgɔ nɛni n'a ka kuranɛ ye i bɛ se ka laturudala n b'a fɔ laturu masa mais n'i ye dolo karamɔgɔ nɛni dɔrɔn i ye kojugu de kɛ e bɛ yɔrɔ min na e tɛ se ka jɔ k'i ɲɛ curo ne ɲɛna ka miniti 15 kɛ n'i ma bɛn dugu ma o fura foyi t'i bolo ayi o tɛ se o dolo de ye dɔɔnin kun ye mais est ce que a dɔnna wa o de ye problème ye parce que mɔgɔw natara dɔɔnin tɛ kalan ne ye dɔɔnin nin commencé a kalanni na a bɛ san 30 ni kɔ bɔ bi hali ne ma sigi dɔɔnin kama parce que ne tɛ se ka recherche kɛ k'a fɔ n bɛ wari ɲini n bɛ min nɔfɛ n t'a sɔrɔ mais ne bɛ sa ne bɛ se k'a fɔ ne tɛna sa munna n tɛ sa parce que ne bɛ sa ka san waa caman kɛ anw ka du bɛ balo ne ka lahɔrɔma kɔnɔ ɔ ye ne sara wa donc ne ye dɔɔnin ɲini o de kama ne ma dɔɔnin ɲini dɔrɔn k'a fɔ ko n kelen ka nafa sɔrɔ ni ne ko n kelen bɛ a nafa sɔrɔ ne bɛ se ka min kɛ foyi tɛ yen ne bɛ yɔrɔ min na wari bɛ se ka dɛsɛ ne bolo cogo di parce que ne ye fɛn dɔ kalan k'a dɔn mɔgɔw ma k'o bɛ min na nka mɛ ne de m'a dabɔ k'a fɔ ko na ni miliyɔn ye depuis ala k'an da n ma deli ka 40,000 mɔna mɔgɔ la k'a ye n ma deli ka tɛmɛ 20,000 kan k'a ye mɔgɔ bolo mais mɔgɔw ma ko ɲɛna o ye miliyɔn di yan mais ne ma deli k'a minɛ dɔ nana yan k'a fɔ ko ne k'a dɛmɛ k'a ka a cɛ b'a fɛ ka muso furu ko a bɛ 40,000 di ma ko n b'a furu n ko ne bɛ se k'o kɛ cogo di muso kelen tɛ ne bolo ne b'u minɛ est-ce que ne ni ala bɛ jɛ nin na wa muso 2 3 de bɛ ne bolo ne ka dɔ ta mɔgɔ b'a fɛ ka muso 2 furu ne ka wari minɛ k'o ta bali n ko ne tɛ se k'o wari minɛ o ye janfa de ye o ni yɛrɛ b'o kɛ i yɛrɛ hakili tɛ sɔn parce que n'i bɛ ko o ko kɛ dɔrɔn hakili yɛrɛ tɛ sɔn muso kelen tɛ ne bolo 2 tɛ ne bolo ne bɛ wari minɛ 40,000 minɛ i la n'i taara 40,000 ne ko a ma nin 40,000 nin yɛrɛ n'i taara nin di cɛ ma a fɔ aw t'u tile 2 ni kɛ ja la
e be wabi nan di cema don do ce abiti wati ni gati kele koy ya fama donc depuis ala ne da an ne be ka nafulu bara do yere ke mo fe ya ne ba ke wa fla san kono be million tan kelen soro million tan kelen ni soro le be wa million kelen dia ni ma dia fana etina atinya e bulutu e me kele do o me na tra fo ke ne ka fo ke kana ni million te e bulu ne ka fo kana ni wa keme ti bulu ne ka fo kana ni wa tan te bulu e be se ka soro tuguri o ngame ne atlan wa chef la ani wa fla ni mo desera ko fana soro ya do ko ne ala man ka bare mo be desera wa fla la ala man ka na fulu baraka tigi parce que atina soro e ka dese wa fla la ka dese chef la wa fla la e kana son ka baraka da tigi ma de parce que atina nya yala ni mo ye sega to fantan yala adolo be se ka yelema ka ke fama yo oui bon abe dépend ni mo ka parce que ni mo ye dolo soro dolo min be ka tien ni mi fo ka fo ko ni mo mi bangana ka soro e ye bili e nana bangi juma abe ke fandan donc mais obi dolo karamo obi se ka e deme chogodi o ba laje aywa Vénus Jupiter bisala donc fere be tege ka Jupiter ka mina onde do ela ya fama o de be se ka kesse zan i fe mi bena ji e kan na bena ni kololo yi donc ni ba bali wa dégager on ga me ni e mu dondo ka yiri ko de saraka bode karamo ke ni ma fo saraka ko ingalo yi ma fo yiri ko ingalo yi nga me fu ka don ad ni bena yiri ko yiri ni mi fele ni yiri jumade ni yiri dia ni ne ya ne do dolo mi yiri do ne ba do ni ye fen o fen dia ni ne ya nene ka ndala agui do parce que ne be dolo gudo donc ne de be se ka dolo ali mo frake ni dolo ka do ni bana yimbila donc dolo de doni yi ngali mi ke dolo la dolo yere de doni mo ye dolo do ni ne ye kurane soro ne be e ba fo ko ne be arabu kan de do parce que ne be se ka kurane ne ba tawsir bamanangana e be kaba ko yala doni tewa o ni ne doni kun do mba ke ne se ka korofo donc dolo ni ye dolo do e be ne ye kurane soro e ba fo ko ne no ko tiana ko ne be ka kuma ne yere do ne fenge bade ko ne ye kurane kalan ko ju parce que doni de be kalo ni dona kalo kono doron ibe islamaya yi ibe kurane yi arabu be baraka ni kalo de o ni mo mi kokwa ni koko islamaya yi kalo de ni kogo ngalo ne ta misiri murabula mo na we kalo ni dolo tamaje e ku koro ni kana fo ne ban islamaya be kalo de kono waliya be islamaya kono be kalo de kono ni dona ka kalo ka waliya ta doron ibe islamaya yi ba mo o be ka fe o fe ke doron ibe singa be yite ambe ngalu akoma ngalu wacha amda ngalu nyefe ka mo émission doni kana mo le sans faire ça actuel média sans faire ngali mamulo ore bagon an yirew yala dolo wul fena wa walma wul fena ni mo ko ta yalmi o ni ko bagan yere ni ko saga iko dolo ni ko yire ko dolo ni ko adama de ko dolo parce que be bangi ka beni wakati do wakati nu de yo ne ma foyi be se ka ke ya menga émission do la ne ya fongo sagati wardi mo mo be saga war no fe ni kro ani nafulu bi bulu ni tura ka saga faga ko nafulu saga bo i ka gerse ay nafulu be cey bulu saga be joro fla de nya saba mais saga ti nafulu di mo be na nani saga yinga ke ka nafulu barake kadima ay saga mais saga be joro fla nya saba inni be nyini ka to ko do la ibe saga faga ki ni kuma bo saya ka chaw ka du kono ibe saya faga ka saga faga ka saya kuma bo basigi ti ka du kono ibe saga faga ka basigi ni me saga te gerse ke bagay e ka kolosi bamana o fey mo ki na fulu saga ki non mo yo fo yedro ay ngalo ni tege saga ti gerse ke di bamana o laje i ka bamana o nu ka jogo be ti boli e ko bamana o ye saga faga mina funa kera ka dugugla wala ka basigi ni kana dugu kono bamana o tunde convio o be ba de faga wala machier wala mamshi mo be saga faga ale ambe ke ne afo fengo nuna ngo ale wajulu mi be ke ka saga jigu faga e sungalo la no saga jigu faga o sel balade ngo be saga o che drone o ba chege parce que ni ma faga kuna do saga be faga kun mena e ma faga la ma fam sisan ini be la ya faga e ka faga itina faga kun do la afora de ko Ibrahim Ismaila ko ale de ni kuma bora ni saga yi ale masawa o adama de juma de nyini fen ka bisani yere e ma bisani ka nyini fen be yo o ni bena saga faga ko mo ala ye Ismaila ni kuma boni saga yo e de ni te yo mais muna e ta faga ni yere ka ni ala e de Ismaila ni kuma boni saga yi awani ye ne karsa ni ka du ni kuma bo saga ya maba mais ni e ya faga yi tido ko be ka Ismaila dadi est ce que hakiti be soni ma chukudi
kudona be son ka saga minɛ te ka faga te e dun kuma dusukun de b'a kɛ ko me ka kɛ ko lahara ko a bɛ taa tɛmɛ fɛnɛ o ye côté mun ye o ye diinɛ mɔgɔw bɛ se ka o walawala n'ala sɔnna an bɛ se ka d'i ma anw ta se ka ni an mɛnna o kɔnɔna la dɔrɔn a bɛ kɛ degun ye. Bon mais n bɛ k'a ɲɛfɔ parce que ko dɔ bɛ yen n'a ɲɛfɔra hakilitigi b'a dɔn tiɲɛ tɛ wa a ma fɔ ko Ismaila de ni kuma bɔra n'a ye wa ni e yɛrɛ fana y'a faga k'i ni kuma bɔ don ni an ka kuma bɛ n'an bɛ fɔ dɔrɔn an b'a preuve de d'a kan kuma o kuma bɛ fɔ ni preuve tɛ d'a kan o de bɛ mɔgɔw sɛgɛn i bɛ saga n'i bɛna laya faga laya fagali ye tiɲɛ ye tiɲɛ don u m'a fɔ ko nkalon don nka mɛ e b'a faga ni kan jumɛn ye i bɛ saga in de da k'a ɲini ala fɛ ala e de ye Ismaila ni kuma bɔ ni saga ye awa nin ye ne karisa fana ni kuma bɔ saga ye k'a di e ala ma donc mais min sara ka ban n'i bɛ ka saga faga ko i bɛ taa lahara yanni i ka lahara yɔrɔ ɲɛɲini o tɛ senkɔrɔ jɛgɛ ye wa diɲɛ ye a y'a bolo jɛgɛ de ye e b'i ka bolo jɛgɛ bila lahara senkɔrɔ jɛgɛ cogo i ka saga faga siɲɛ kelen i ka to diɲɛ na i kana non n m'a fɔ i tɛ to diɲɛ na dɛ voilà mais a bɛ se ka i bɛ dɛmɛ o parce que a y'i bɛ k'i ni de kuma bɔ n'i ye ni kuma bɔ lahara ta in sa n'i sera yen fana o fana bɛ ɲɛɲini ne m'a fɔ lahara ko in nkalon ye nka mais ne bɛ min fɔ dɔrɔn adamaden n'i ye diɲɛ sɔrɔ dɔrɔn i bɛ lahara sɔrɔ adamaden ye diɲɛ jɛ dɔrɔn o tɛ lahara sɔrɔ ni ne ye wari sɔrɔ sisan ne bɛ to ka yala ka fantanw sɔn ni 1000 1000 ye o tɛ ala ko ye wa mais n'a wari tɛ ne bolo don an ka seli an ka sunna an tɛna sama kuma nɔfɛ karamɔgɔ ɲininkaliw b'an bolo an bɛ taa ɲɛfɛ halisa karamɔgɔ an san bɛ doloko kɔnɔna la an filɛbagaw sigilen bɛ k'an lamɛn yala an y'a mɛn ko mɔgɔnifin tɔgɔ ko i tɔgɔ ka da Adama walima i tɔgɔ ka da Musa ko o fana ni dolo bɛ ɲɔgɔn jɛ walima ka ɲɔgɔn sɔrɔ non e yɛrɛ fana tiɲɛna i bɛ se ɲininkali la minɛ a bɛ komi e yɛrɛ b'i ka fɛn in dɔn dɛ a bɛ komi e yɛrɛ b'i ka ko in dɔn minɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye tɔgɔ bɛ adamaden mako sa tɔgɔ min bɛ don i la arabu tɔgɔ ko tɛ tubabu tɔgɔ tɛ bamanan tɔgɔ ko tɛ tɔgɔ yɛrɛ de ka kan i m'a ye bamananw n'u tun bɛ tɔgɔ don bamananw tun tɛ kɔgɔ don kun fɛ bamananw tun bɛ kala saba de ta k'a fɔ anw tɛ ala e de bɛ tɔgɔw dɔn ayiwa an ye nin tɔgɔ saba ta nin tɔgɔ min bɛ yen n'a tɛ kɔlɔlɔ se karisa ma e ka nin d'a ma o bɛ denmisɛnnin kodɔnbali dɔ ɲini ka na fɔ ko a ka a ta a b'a ta dɔrɔn o bɛ bɛn parce que tɔgɔ de bɛ jateminɛ lettre minnu bɛ adamaden tɔgɔ la e m'a ye n bɛ fɛ ka min f'i ye Mali M min bɛ Mali la nin o de kɛn bɛ ka Mali curun kosɛbɛ dɔɔnin sabu M ye 13 de ye 13 ye chiffre min ye n'i ye M ta dɔrɔn a bɛ kati di mais numérologie minnu b'a ta 1 2 3 ka taa fɛngɛ naani olu ye M kɛ kati ye mais n'i ye 13 sɔrɔ donc o de b'a k'a kɛ Mali n'i ye a tigi tɔgɔ bɛna don n'i ye a tigi ka semaine de vie de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni den nana i ka kan k'a lajɛ a bangena wagati jumɛn o bɛ o chiffre ninnu fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ko semaine de vie bi ye le combien ye bi ye le 4 le 4 n'i ye 4 fara bi ye combien de mois don combien mois don 3e mois tɛ wa n'i ye 4 fara 3 kan bon 2021 n'i ye o tɛ 5 ye wa n'i ye 2021 ta o tɛ 5 ye wa 5 ni 7 o ye 11 ye 11 ye 12 n'a ye 12 sɔrɔ ka ban a bɛ réduit ka kɛ 3 ye donc a ɲinilen don sisan mɔgɔ minnu ka fɛngɛ ye nin ye olu ka semaine de vie o bɛ fɔ nin ma ko semaine de vie 3 de bɛ nin bolo donc ni tigilamɔgɔ fo lettre de ka sɔrɔ tɔgɔ in kɔnɔ 3 bɛ min kɔnɔ min bɛ bɛn 3 ma n'i y'a tɔgɔ don min ma bɛn 3 ma problème bɛ tɔgɔ in na. I n'a fɔ sisan dabonya 3 ayi non lettre min bɛ bɛn 3 ma voilà i n'a fɔ L fo lettre dɔ ka sɔrɔ min bɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan min bɛ bɛn ayiwa 3 ma i y'a faamu donc E b'a kɔnɔ E ye 3 de ye i y'a faamu donc f'a ka sɔrɔ o lettre ninnu ani L i y'a faamu lamini donc ale bɛ se k'o ta parce que L bɛ na o di ale bɛ 3 di donc lamini bɛ se ka don ni tigi bɛ minnu bangena bi lamini bɛ se ka don o la donc mais o fana bɛ yen i bɛ se k'a lajɛ fana a tigi bangena mɛlɛkɛ min bɛ yen bi a bɛnna ni heure min ye o mɛlɛkɛ min bɛ yen o mɛlɛkɛ ka tɔgɔ lettre daminɛ de ka kan ka don a tigi la donc ninnu de b'a kɛ adamaden bɛɛ i b'a sɔrɔ i da kan ye mais i bɛ taa karamɔgɔw fɛ k'a tan k'a dɛsɛ tɔgɔ de bɛ mɔgɔw mako sa ten parce que tɔgɔ dɔ bɛ yen n'i y'a don mɔgɔ la i b'a ye hali o bɛ tɔgɔ kurukaran dɔ don mɔgɔ la dɔrɔn a bɛ se ka kɛ biw ye ten i b'a ye u bɛ tɔgɔ dɔ don mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ lagosi
tɔgɔ dɔ bɛ yen n'a fɔra la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya se ma tɔgɔ kirikaran dɔ bɛ yen o b'a don i la dɔrɔn o bɛ se ka kɛ belebeleba y'i bolo ten i bɛ ko bɛ kɛ n'a ye donc tɔgɔ de jɔyɔrɔ fana ka bon adamadenya la o tɔgɔ bɛ kɛ e bɛ dugu bɛɛ minɛ n'a ye donc tɔgɔ tɛ fɛn gansan ye donc tɔgɔ tɛ don k'a fɔ ko a ye karisa don karisa tɔgɔ la walima karisa de ye ayiwa waritigi ye walima karisa ye mɔgɔba ye ka i den tɔgɔ don a la tiɲɛni tɛ tɛmɛ a kan parce que tɔgɔ tɛ fɛn gansan ye dɛ n'i ye adamaden wele a t'a minɛ wa donc adamaden tɔgɔ bɛ komi a ni donc i bɛ se ka kɔlɔlɔ s'a ma donc normalement n'i bɛ tɔgɔ don i ka kan k'a lajɛ a tigi bangena wagati jumɛn o dati ni dati in dɔnna a tigi de bɛ jate minɛ sisan ka sɔrɔ ka dati in de fara ɲɔgɔn kan o dati in bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka lɛtiri min y'a tɔgɔ di donc fo o lɛtiri ka y'a o dati bɛ kɛ tubabu kalo de walima a bɛ kɛ farafin kalo n'i y'a bon parce que tubabu kalo in o mɔgɔw m'a faamu quoi jate min kɛra ten nin ye san tile de ka wagati ye farafin kalo in n'a fɔ janvier ninnu o ye tile ka tagama cogo ye farafin kalo nin o ye kalo yɛrɛ kalo in ka tagama cogo ye parce que jate fila don farafin kalo o bɛ farafin kalo in ale bɛ tile 300 ani tile 54 de kɛ tubabu ta ye an bɛ kuma min na janvier la o ye tile 300 ani tile 65 ye donc jate bɛ fɛngɛ o la donc mais arabu olu de bɛ baara kɛ ni kalo ye kalo ka jate nin donc tubabu bɛ baara kɛ ni tile ka jate de donc de la y'a ye bon mɔgɔw bɛ fɛ parce que tile ɲɛ ni kalo ɲɛ ye bon an fɛ minnu bɛ baara kɛ ni tile ɲɛ ye i b'a ye ani min bɛ baara kɛ kalo ɲɛ ye sɔsɔli bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bon parce que olu b'a ye dɔw yɛrɛ ko farafin ko tubabu kalo ko ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ n'a ye ko i kafiri parce que ni dɔnni tɛ yen quoi a bɛ na ni gɛlɛya ye sinon ni e ye jate anw bɛnn'a kan k'a fɔ bon ni nin wagati in sera an b'an ka ko kɛ ten o ye fɛngɛ ye de wa parce que jate dɔ de calcule la ka bɛn ni wagatiw de ye ka na bɛn walasa bɛnkan don o ka bɛn ni tile bɛ munumunu cogo min na ka na san munumunu ka bɛn donc jate bɛ kɛ n'o de ye ka na baara kɛ n'o ye dɔw yɛrɛ wagati dɔ tɛmɛna dɔw tun bɛ baara kɛ ni heure 8 de mais u nana bɔ a la bɛɛ de nana bɛn a kan diɲɛ bɛɛ de bɛnn'a kan ka nin dilan kodɔnnaw ka nin dilan ka bɛn ni nin jate nin donc mais arabu ninnu nana parce que arabu diɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ bon olu ka fosi ka bɔ quoi hali ni arabu nana i fɛ ni i ye o mɔgɔ fila nana e fɛ olu yɛrɛ t'a dɔn ko janfa ye kojugu yɛrɛ n'u nana e fɛ e ko n bɛ nin baara nin k'i ye n'a taara dɔrɔn a b'a fɔ ko e tun ko i bɛ nin baara min k'an ye ko yala e bɛ se k'a kɛ ale kelen ye n'i ko non ko e tɛ janfa fɛ dɔrɔn non e tɔ nin yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ mais n'i ko n b'a k'i ye i b'a k'a ye dɔɔni fana bɛ na e wele donc olu fɛ janfa bon olu tɛ a jate k'a fɔ k'o ye janfa ye quoi mais an fɛ yan dɔrɔn ni e ni ne nana yɔrɔ la ni ne kɔseginna ka na o yɔrɔ la dɔrɔn an b'a ye an ye janfa kɛ donc olu tɛ donc n'u ye bɛnkan o bɛnkan dilan olu fana bɛ taa a bɛnkan ye u bɛ taa bɔ a kɔfɛ ka o ta créer quoi donc o de y'a kɛ sɔsɔli cɛnna ko i ka nin jaabiw diyara n ye kojugu an bɛ halisa émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actual Media sanfɛ émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo Seydou Tarawele ne y'a sigilen bɛ Yirimajɔ bi dolokaramɔgɔ don laturu karamɔgɔ don yiri dɔnna don ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ n'o ye halisa i da magara Mali k'a fɔ ko Mali ko bɛ Mali la ko bɛ kungo se Mali ma dɔ la n delila k'i ye fɛnɛ i bɛ k'a fɔ dɔ ye ko Mali drapeau bɛ cogo min na vert jaune rouge ko couleur ko fɛnɛ i y'a fɔ cogo dɔ la tiɲɛna ne ma se ka fɛn fɛn faamu yala donc i y'o min fɔ n'i y'a fɔ ko Mali parce que dolo couleur de bɛ adamaden fɛngɛ i m'a ye n'i y'a ye orange ta couleur gansan tɛ quoi ale de bɛ wari o dolo de ye wari dolo ye orange ye wari dolo de ye parce que Jupiter de don Jupiter de bɛ wari di donc anw ka drapeau n'i y'a don i kan na dɔrɔn i b'a ye fadenya bɛ na parce que fadenya couleur de donna ɲɔgɔn na vert nin o ye Vénus de ye rouge o ye Mars ye jaune o ye soleil de i y'a faamu donc vert jaune rouge ni vert ni ale ni rouge bɛ ɲɔgɔn opposé n'i ye o dodo a bɛ na ni gɛlɛya de ye soleil b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ voilà parce que ale yɛrɛ ni Mars parce que soleil ale bɛ damatɛmɛ di soleil bɛ damatɛmɛ di Mars ma i b'a ye maliyɛn damatɛmɛ ko dama de bɛ yen non n tɛ sɔn parce que soleil ale ye ne de y'a kɛ Mars ko n b'i mara jagoya ale yanga ka di soleil ale ka ye dɔrɔn ne de y'a kɛ
marsi ko ko mbi mara jagoya e mo min ba fe ki mara jagoya e na se ka ye marsi de fierté voilà marsi de rouge bon nala doyi ale be kuma kanuka Vénétie ale di kon de be tuma do la iba ye aya anga nyugo kanu de kasoro nyugo kanu ni be fo me atike anka bede atike parce que fade ya ye be yo anka bede ba do ni Vénétie nana dron anka sigi ka fo ke bon marsi bena d'autres marsi ko ka ke jagoya le ko fo ne ke yi ko fale bay karamo ke amano donc wori ya to waso mali da ba a sigi chogo no amanya chogo nyugo kan gela ba kono mais minu ya sigi mo daro la ina fo mbe ka fe ka mi fi ni y'an curule an curula dolo de la parce que tubabu b'an di wagati min na o y'an di ka tile to vierge de kɔnɔ o y'a sɔrɔ o bɛ na normalement ni yoni ni wala tan tubabu depuis 1960 voilà o y'an curu o wagati de la parce que n'i ye mɔgɔ gbɛ n'i ye ko mɔgɔ caman fɛ dɔrɔn ko an curuna sisan de an curuna tubabu ka gbɛ ni wagati la parce que an y'u gbɛ wagati min na o y'a nafa min bɛ an ka dugukolo kan dugukolo yɛrɛ tɛ ne ma dugukolo dɔn min nafa ka bon k'an ka dugukolo nin bɔ mais n'i y'a kuma fɔ n'i ma kɔlɔsi o b'i dafara ne tɛ jɛnɛ misiri a ka fisa ni maga alikaba ye mais n'i y'a fɔ o t'i dafara wa non o b'i dafara o parce que a ma ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn i bɛ taa jamana o jamana na n'i ye jɛnɛ ko fɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ kodɔnnaw bɛɛ b'a dɔn u bɛɛ b'a fɛ u kana sanu mana bɔ a la n'i taara diɲɛ jamana o jamana na ne m'a fɔ fɛngɛ kodɔnbalo dɛ minnu bɛ kodɔn u bɛɛ b'a fɛ ka jɛnɛ ye ni min sara ka sɔrɔ a ma jɛnɛ dɔrɔn ale b'a fɔ ko ale ma se diɲɛ yɛrɛ la quoi an foli bɛ jɛnɛ k'a bɛɛ ni waati la i y'a faamu wa donc ni jɛnɛ ni a misiri ni a jɔra cogo min na i ti a ɲɔgɔnna ne ma ɲɔgɔnna jɔ parce que u y'a jɔ cogo min na minnu y'a jɔ n'i taara jɔ ka misiri lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko minnu ye nin jɔ non ninnu fana ala ye ninnu fana dilan dɛ u y'a jɔ ni jagi yɛrɛ bɛ cogo min na non kabako don quoi mais a bɛ cogo di anw ka jamana in na n'i y'a ye an kɛra fantanw ye sɔrɔ de y'a kɛ parce que ni adamaden lafiyara dɔrɔn e tɛ foyi ɲɛɲini tubabu ka tagaliko i bɛ se ka segin o kan tan sani bon ni olu ka tagaliko parce que n'i ma ɲɛ n'i bɛ mɔgɔ gɛn o b'a sɔrɔ dɔɔni b'i la dɔɔni tɛ anw na n'an y'u gbɛ anw ye mun kɛ parce que n'u bɛ taa dɔrɔn u b'an curu tugun o y'an curu muru y'u gbɛ min kɛ o y'an curu parce que u y'a ɲɛɲini n'i ye mɔgɔ gbɛ bamananw ko n'i ye min kɛ cɛw taatɔ la o segin t'o b'u kɛ donc anw curu ne yɔrɔ la u bɛ an ka dati di an ma wagati min na o y'a sɔrɔ tile bɛ vierge de kɔnɔ kodɔnnaw minnu bi kodɔn u tɛ sɔn ka vierge to tile bɛ vierge kɔnɔ ka tila k'a kɛ alamisa don donc an curu ni filɛ nin ni mɔgɔ o mɔgɔ nana dɔrɔn problème bɛ yen donc mali ye indépendance alamisa min kɛ o y'a ta alamisa min na a don fana bɛnna vierge ma ni vierge bɛ yen alamisa si man di i y'a faamu ni tile bɛ vierge kɔnɔ alamisa si man di n'a bɛ jumeau kɔnɔ alamisa si man di ni tile bɛ bélier kɔnɔ juma si man di n'a bɛ taureau kɔnɔ tarata si man di n'a bɛ jumeau kɔnɔ alamisa si man di n'a bɛ lion kɔnɔ samedi si man di donc u y'o anw curu ni cogo ninnu de la quoi minnu bɛ k'an filɛ sisan hali ɲɛmɔgɔ kunda a ɲɛ y'a ɲini aw fɛ aw ka to ka dolo karamɔgɔ ɲini ka sɔn sanni a ka décision dɔw ta karamɔgɔ selu filɛ ko mali ka indépendance talen ka bɛn jeudi ma a bɛnna kalo min ma walima waati ma o ye Vénétie ye ko o tacogo ma ɲa min kɛ dɛ o kɔlɔlɔ bɛ mali kan halisa a ye dɔ fɔ drapeau ko fɛn na ani fɛn caman caman donc ɲɛmɔgɔ aw kana ɲina dɔnnibagaw kɔ n'a bɛ décision dɔw ta walima n'a bɛ fɛn dɔw ta hali n'a y'a sɔrɔ ni aw t'u kumakanw ta ba la nka aw k'u hakilina fana ɲini a b'a to an bɛ se ka an ta fan dɔ cogo min na ka bɔ ka fɛn dɔw dévier parce que e ye min fɔ parce que adamaden n'i kɛra nkalontigɛla ye mɔgɔw bɛna tigɛ la k'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ yen i y'a faamu parce que anw ka mɔgɔw ye kɛra ka kow fɔ i b'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ t'a la bon o kɛra sababu ye mɔgɔw yɛrɛ y'a ye ko tiɲɛ t'a kɔnɔ sinon dɔnni ye tiɲɛ ye ne ye fɔ arajo ninnu na ka tɛmɛ n ko adamaden mɔgɔ bɛ yen don bɛ yen hali sɔrɔsi n'i ye sɔrɔsiw ka dati di yan k'u ka taa kɛlɛ la ne b'a woloma ka taa min bɛ taga o tɛ sa fiyewu non wulibali don ne tɛ nasi d'i ma n tɛ yiri d'i ma n tɛ foyi d'i ma mais karisalakaw ka dati ka d'i ma dɔrɔn minnu bɛ taa olu bangena minnu bɛ taa o bangena wagati min na ka dati normal di yan u bɛ taa kɛlɛ na ka segin ala tɛ sɔn u ka faga fiyewu parce que ala tɛ se ka kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ quoi ala ye dati dɔw de dan a ye mɔgɔ dɔw dan n'a fɔ ne ye dati min di nin mɔgɔ minnu bangena o dati kɔnɔ ka na bɛn semaine de vie nana bɛn 11 ma n'i y'a bila kɛlɛ o kɛlɛ kunna a b'u tɔgɔ ta mɔgɔ bɛ yen fana n'i y'ale bila ka taa kɛlɛ la i y'u faga de o tɛ taa kɛlɛ la ka segin non parce que adamaden fo ka baara n'i y'a mɛn tubabuw u y'a mara ni dolo de datiw bɛ yen n'i y'i ka ko k'a la a tɛ ɲa
don date be n'aw taara sigi ka réunion fɔ ne bɛ se ka date di u ka sigi ka ni kɛlɛ nin bɛ a tɛ kɛlɛ nin ka ban ne bɛ se ka date di n'u taara kuma fɔ dɔrɔn mɔgɔ si t'a a bɔ si t'a la wagati o don bɛ yen mais wagati bɛ yen n'a taara réunion k'a la aw bɛ wuli dɔrɔn non kojugu non a bɛ tiɲɛ yɛrɛ de quoi parce que a fadenya de bɛ a tɔ yɛrɛ bɛ juguya quoi donc ni tubabu ninnu b'a fɛ k'an fɛngɛ an ka faama n'u bɛna min sigi u b'a sigi date jugu la n'i y'a ye an ka président ye ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ka ko la a sigila san min na san tun ye san gomaba ye e bɛ ka min taara nin non cɛ si tɛ se ka sigi a la ka se ka foyi ka se ka baara kɛ o hali ni dɔnnibaga dɔ la hali ni i tɛ se ka foyi kɛ hali ni dɔnnibaga dɔ la ka bɔ a ko Mali conseil ministre bɛ kɛ mercredi ko kojuguba ko conseil ko jamana faamaw man k'u sigi ka jamana kun kan kuma fɔ mercredi non mais ale fana min y'o min fɔ a ma alamisa de ma ɲi Mali ma o ma choisi o tɛ don gansan ye o bolo dɛ mɔgɔ y'o choisi ka d'o ma a ma don parce que hakiliw bɛ hakili fɛn n'i b'a fɛ ka hakili yɛrɛ ɲini i b'a fɛ ka kodɔn ɲini i b'a kɛ araba de i y'a faamu alamisa ni maliyɛnw sigila ka diɲɛ fɛn o fɛn kɛ alamisa a tɛ ɲa ne de y'a f'i ye parce que anw ka fɛn ye vierge de ye dɔɔni bɛ ɲini araba de mais alamisa ni Mali hali ni mɔgɔ min ye i bangena alamisa n'i ye Mali fanga ta a bɛ bɔ i da ko a ma bɛɛ i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw bɛ to ka ɲɔgɔnyew kɛ samedi ni dimanche fɛ olu fana bon ni samedi ni dimanche bon parce que normalement araba Mali ka indépendance taara araba i y'a faamu a bɛnna ni alamisa de ye donc mais o y'a sɔrɔ tile bɛ araba de ka so kɔnɔ donc n m'a fɔ n ko gɛlɛya bɛ yen wa alamisa in ni maliyɛnw sigila ka fɛn o fɛn fɔ alamisa karamɔgɔkɛ a bɛna laban ni dusukasi a tɛna laban hɛrɛ la fiyewu o fɔ ye ne de y'a fɔ ne dolo karamɔgɔ Seydou Tarawele de y'a fɔ mais mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko araba man ɲi araba ka ɲi araba de ye dɔɔnin yɛrɛ n'i b'a fɛ ka dɔɔnin ɲini aw b'a fɛ ka sigi mais a bɛ sigi heure jumɛn problème bɛ yen de réunion in ka kan ka kɛ heure jumɛn o de ye problème bɛ ne tɛ araba an b'a fɛ ka kodɔn ɲini ko la a bɛ araba heure dɔ de bɛ araba la n'a y'o heure kɛ n'aw sigila ka miiri ka fɛn o fɛn fɔ dɔrɔn wulibali don i bɛ se ka ɲa ma hali n'a ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye an minnu bɛ jamana kɔnɔ ni n'an m'an ka ɲɔgɔnyew kɛ an ka to ka kɛ a bɛ waati jumɛn fɛ oui mais parce que a ɲɛ ferekelen don parce que i bɛ taa sɔrɔ bi aw bɛ bi araba in na parce que don ɲuman tɛ yen fana don jugu fana tɛ yen problème fana bɛ nin yɔrɔ la parce que dɔɔni ferekelen don kojugu ni dɔɔnikɛlaw yɛrɛ t'a tɛ se ka woloma parce que don bɛɛ ka di don bɛɛ ka go n delila k'a fɔ dɔ ɲɛna n ko don bɛɛ ka di n ko don bɛɛ ka go ale ko de ma ko o bɛ se ka kɛ cogo di ko don bɛɛ bɛ se ka kɛ don goma ye wa ko anw kuntigi bangana ntɛnɛn ko ntɛnɛn bɛ se ka kɛ don goma ye wa ko adama donna arijinɛ kɔnɔ juma k'o bɛ se ka kɛ don goma ye ko an bɛ kuma kunfɛ n ko ne tɛ kunfɛ mɔgɔ ye ne tɛ kuma kunfɛ fiyewu n ko adama an kuntigi bangana ntɛnɛn o tɛ ntɛnɛn duman ye wa a sara don jumɛn o fana ye duman ye dɔ ya adama donna arijinɛ kɔnɔ juma adama gbɛnna ka bɔ arijinɛ kɔnɔ don jumɛn juma aw fana juma duman dɔ ye wa donc n'i ye araba dɔ bɛ kɛ a man di tuma min na ni fɛngɛ tuma dɔw la ni tile donna jumeau kɔnɔ n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan fɛngɛ si man di sisan samedi araba si man di sisan ni tile donna poisson kɔnɔ an bɛ wagati min na sa araba bɛɛ ye araba koma ye an bɛ 16h ni 17h non dun ni wagati nin bɛ parce que ni tile bɛ poisson kɔnɔ ala araba koyara ni tile nana don bélier kɔnɔ ayiwa tarata jara juma koyara donc fɛn ninnu bɛɛ ten ni tile nana don jumeau kɔnɔ wagati min na ayiwa toujours araba koyara a fɔ n'a donna fɛngɛ kɔnɔ sagittaire kɔnɔ parce que a bɛ so fila de kɛ araba man di ni na tile donna sagittaire kɔnɔ ayiwa araba koyara araba duman tɛ yen den o den fana wolola araba gɛlɛya b'i la n'a nana don poisson kɔnɔ an bɛ wagati min na sisan den o den bangena araba sisan i bɛ gɛlɛya kɛ i ba ka ɲi fa ka ɲi t'u la fo ka taa tile bɔ poisson kɔnɔ nka ni tile bɔra poisson kɔnɔ ni tile bɔra poisson kɔnɔ bon an bɛ yɔrɔ min na sisan alamisa de ka di alamisa dun ka di o dun ye anw ka don jugu ye donc e b'a ye cogo di o ye Mali yɛrɛ ka don jugu de ye o ye ale de dun ka di sisan donc i b'a ye ni don bɛɛ ka go don bɛɛ ka di o tuma min na aw bɛna lajɛ ko aw bɛna taa aw ka réunion kɛ réunion ka kan ka kɛ heure jumɛn yala mɛlɛkɛ min bɛ yen bi n'u ye araba ni mercure de bɛ yen bi wa walima bɛlɛkɛ jumɛn de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bi araba i b'a sɔrɔ alamisa dolo de bɛ ka bɛ yen o nana don araba kɔnɔ n'aw ye réunion kɛ o la ko araba ka di kojugu don n'aw nana k'a fɔ ko juma de ka di aw taara réunion kɛ juma na k'a sɔrɔ tarata dolo de bɛ yen o juma don a koyara
kɔlɔlɔ tɛ kɛ jumadenw na wa n'i ko ko juma ka di kɔlɔlɔ tɛ kɛ wa mun b'a kɛ dɔw bɛ wolo tarata u bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔw bɛ wolo tarata u bɛ bɔnɛ sɔrɔ donc kɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko don bɛɛ ka di don bɛɛ ka ko mais wagatiw de bɛ lajɛ ni Mali faamaw tun y'anw fana lamɛn ka don ne y'a fɔ ye n ko dolo karamɔgɔ 10 sɔrɔli Mali la a man di a ma nɔgɔn min b'a ɲɛ dɔn n y'a kuma dɔn y'a dɔn kuma dɔɔni ani a tiɲɛ tɛ kelen ye dɔɔni photo de b'anw bolo yan mais a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ n'i ko i b'a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ɲini karamɔgɔkɛ baara b'i bolo bɛɛ b'a fɔ ni ne tɛ n'i y'an curolen tɛ nin wa o tuma an bɛ se ka hali n'i bɛ kuma ko i ye dɔɔnikɛla ye i bɛ maloya nka n'i y'a jateminɛ faamaw fana ka sira tɛ dɔɔnikɛlaw fɛ sinon dɔɔnikɛla ɲuman ne yɛrɛ ne ye ko ne kelen ka bisa ni parti 100 ye ne an tɛna don an ka ɲininkaliw ka ca an bɛ taa ɲɛfɛ n'an ko an bɛ don o kɔnɔ sisan o bɛ fara ni fɛn wɛrɛ ye a b'an ka babu ci an bolo kuma de ye fɛn dɔ de ye n y'a faamu an bɛ hakɛto ɲini n y'a faamu hakɛto bɛ ɲini n'an filila aw ka yafa ma ye ni Ala sɔnna parce que ni kuma bɛ na a bɛ ɲaga ka na ok donc an bɛ ka ɲini a ka ɲɛ dɔn quoi k'a fɔ ko a mɔgɔ si juguya b'an kɔnɔ Ala b'a dɔn kira b'a dɔn mɔgɔ lagosi fana tɛ mais an b'a fɛ parce que anw yɛrɛ y'a ye anw yɛrɛ de lagosira dɔɔnikɛlaw yɛrɛ de lagosira mun y'an lagosi tiɲɛfɔbaliya an bɛ min fɔ an b'a dɔn tiɲɛ tɛ walasa an ka mɔgɔw sɔrɔ n ka wari sɔrɔ bon tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye i bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a bɛ gɛlɛya ma bi mais ni tiɲɛ don sini a bɛna fɔ pourtant karisa tun ye nin ko in fɔ n tun dimina a kɔrɔ mɛ jaa ka ko ye tiɲɛ ye donc tiɲɛ de bɛ a nafa bɛ na o don mais n'i ko i b'a nkalon tigɛ n'i ye nkalon tigɛ a tigi bɛ sɔn nkalon bɛ bi ɲa mais a tɛ sini ɲa nkalon bɛ du siɲɛ kelen pe filanan t'a la n'i ye nkalon dun bi mais sini fɛngɛ t'a la nafa wɛrɛ t'a kɔfɛ donc o de la ne bɛ ka kuma in fɔ mais hakilitigiw bɛ n faamu k'a dɔn n b'a fɛ ka min fɔ parce que n'i kumana dɔrɔn hakilitigiw i m'a ye ne ka kalandenw bɛ école karamɔgɔw ye parce que n'i tɛ preuve di karamɔgɔ a n'a fɛn bɛɛ ni preuve tɛ dɔn na l'école karamɔgɔ tɛ don a da fɛ non voilà olu tɛ don a da fɛ mais n'i kɔni ye preuve kɔni sɔrɔ non e kɔni e de b'u sɔrɔ ne ka kalanden n'o fanba bɛɛ ye école karamɔgɔ ye parce que ni ne ye fɛn di ne b'a preuve di olu dun bɛ fɛn bɛɛ sɛbɛn olu ma ko bɛ preuve la e n'u bɛ kɛ teri ye kɛ ne ni école karamɔgɔw ka di kosɛbɛ parce que u b'a ye vraiment i bɛ min fɔ tiɲɛ don Tarawele i ka o walawalali jara n ye kojugu an bɛ taa n'an ka émission ye ɲɛfɛ émission dɔnni kɛnɛ actuel media sanfɛ an bɛ yen minnu bɛna sɔnni sɔrɔ whatsapp groupe kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen émission dɔnni kɛnɛ whatsapp groupe an ka foli b'aw ye ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ ni o ye halisa dolo ani dɔnni suguya tɔw ni ɲɔgɔn cɛ yala danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ walima est ce que mɔgɔ bɛ se ka kɛ dolo kama ka tila tun ka dɔnniya suguya wɛrɛw ɲini tuguni ka mɔgɔw dilan n'a ye oui bon parce que n bɛ fɛ ka min f'i ye dolo de ne m'a fɔ n ko dolo de ye dɔnni fa n'a ba ye wa n'i ye dolo dɔn i ka dɔɔni bɛɛ bɛ kɛ a bɛ sabati i bolo parce que dolo dɔɔni ye wagati dɔɔni de ye i y'a faamu ne filɛ nin n'a ka di ne ye ne tɛ yiri ko n'a ka di n ye n tɛ taa fo siri n'a ka di n tɛ foyi kɛ mais ne mako bɛ dilan k'a sababu kɛ ne bɛ wagatiw de dɔn ne y'a dɔn k'a fɔ nin nɔrɔ nin de bɛ nin wagati la dolo min bɛ yen ale nɔrɔ bɛ yen ne bɛ sigi ka o nɔrɔ bila n dusukun na dɔrɔn ko bɛ dilan mais ni e t'u dɔn fo ne ka fɛn dɔ de di e ma fɛn min bɛ e dusukun o nɔrɔya in di e dusukun ma n'i y'a dɔn n'i bɛ ka bamanankan in faamu parce que adamaden bon n m'a fɔ n ko dɔɔni fila bɛ yen min bɛ dɔ bɛ kɛ dusukun bɛ dɔ dilan dɔ bɛ yen i ye fɛn dɔ fara i y'a dɔn i ye fɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ appareil i ye fɛn dɔ fara o ye dɔɔni kɛnɛkanta ye o dɔɔni dibikila ye i k'i dusukun dilan ka bɛn ni wagatiw nɔrɔ jigin wagati ye dolo jumɛn nɔrɔ bɛ yen a nɔrɔ nin bɛ mun kɛ dolo dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ale nɔrɔ bɛ kɛnɛya dɔrɔn dolo dɔ bɛ ale ka nɔrɔ jigin wagati ye aw ka fɔ ka bɛn kɛ furu ɲɔgɔnw ne bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ bon aw bɛ ka sigi ni tuma min na mɛlɛkɛ min bɛ furuw dilan n'u mɛlɛkɛ ka miniti mɛlɛkɛ n'u bɛ jigin miniti dolo n'u bɛ jigin parce que kuranɛ de b'a fɔ mɛlɛkɛw dolo karamɔgɔ anw b'a fɔ dolo i y'a faamu mɛlɛkɛ min bɛ jigin o wagati la n'u ye dolo min bɛ yen ne b'a lajɛ nin dolo in de bɛ furuw dilan n'u heure miniti 20 sera ne b'a fɔ bon aw ka wuli an ka Ala wele parce que o nɔrɔ de bɛ yen donc n'i ye ŋaniya siri dɔrɔn o de b'a kɛ ko in bɛ dilan i y'a faamu donc n bɛ aw sigi minnu nana ko juru b'an na ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna n ka juru sara cogo di mɛlɛkɛ min bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka wali juru sara donc n'u ka heure sera dɔrɔn ne b'a fɔ bon aw ka wuli an ka Ala deli aw minnu bɛ yen ni juru bɛ aw la aw t'a dɔn aw b'a sara cogo min na donc aw bɛ wuli ni aw ye ŋaniyaw siri ka ɲɛ dɔrɔn a bɛ dilan donc mɔgɔ minnu fana bɛ yen furuko ka gɛlɛn minnu ka furukow ka gɛlɛn n b'a lajɛ mɛlɛkɛ min bɛ furuko gɛlɛyaw dilan ne b'u ka wagati sera n'u ka wagati sera a y'a wuli aw minnu bɛ yen ni furuko gɛlɛya bɔ aw la donc ko in bɛ nin position de la donc ka sɔrɔ i ma laturu da i ma laturu da i ma foyi ta parce que ne b'a heure de dɔn bon ni mɔgɔ nana ne fɛ n'a ka di n tɛ tarabu da n'a ka di mais n'i b'a fɛ n ka ɲɛ ɲɛnama fɔ n b'a kɛ cassette de ye ka d'i ma
ka kumakan bɛɛ fɔ n'a fɔ n bɛ ka kuma cogo min na i yɛrɛ b'a lamɛn k'a dɔn fɛn na donc ne kɔni b'o baara de kɛ ne yɛrɛ ka baara sigilen m'o kan n'i ka baara yɛrɛ ma ca k'a fɔ ko fɛn ne ta ye dɔrɔn ka i yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ye quoi parce que e ka kan ka taa Sikaso ni e taara Kayi sira ta ka taa Kayi do ne i b'a bɔ ka bɛn n'i ye yiri bɔ ka bɛn dolo min ka bɛ furaw kɛ dolo min ka nɔrɔ bɛ fura kɛ parce que o nɔrɔ de bɛ yiriw kan n'i bɛna yiri ko i ka kan k'a ko ni wagati jumɛn de ye parce que yiri tɛ ko tɛ kun fɛ quoi n'i bɛna yiri ko i ka kan k'a kɛ a tigi ka kan k'a fɔ ye bon n'i bɛna yiri in ko a ko ni wagati la gɛrɛsɛgɛ yiri filɛ a tɛ ko su fɛ ayi bana yiri de bɛ ko o bana la ah oui bon a bɛ cogo di e y'a caman ko su fɛ a bɛ cogo di ayiwa a kɔni bon dɔw ka fisa dɛ ayiwa a kɔni bon mais n'i tun y'a ko tile fɛ don n'a kɔni pusara su fɛ karamɔgɔkɛ n'i y'o ko tile fɛ o ye wulibali ye dɛ an bɛ se o ma sa kɛ i y'a faamu wa donc bana fura n'i bɛna bana fura kɛ bana fura bɛ kɛ su fɛ hali bamananw dɔw tun bɛ bana fura bɔ su fɛ de parce que bana fura bɛ bɔ su fɛ su de ye saya ni fɛnw ye mais gɛrɛsɛgɛ n'i b'o ɲini i b'o ɲini yeelen de la parce que ni fɛn yeelen an bɛna kuma i bɛna tila ka faydaw de di anw ma gɛrɛsɛgɛ kan vraiment ni maliyɛnw n'an filɛbagaw y'o kɛ o bɛ ɲa kosɛbɛ sinon cɛn yɛrɛ la i ko se ka bila tantɔ ɲininkali b'an bolo karamɔgɔ sani an ka bɔ émission kɔnɔ émission bɛ ka se kuncɛ yɔrɔ ma donc an bɛ dakuruɲa damadɔ yala i bɛ se ka kuma numéro i k'u da mɔgɔ numéro ko la yala mɔgɔw ka numéro ko nafa dɔ b'o fana na wa ko numéro oui adamaden parce que mɔgɔninfin kelen o kelen numéro 8 de b'i la numéro man ka ta i kun fɛ numéro dɔ bɛ n'a b'i bolo i tɛ relation sɔrɔ n'a ye téléphone numéro yɛrɛ nga numéro dɔ bɛ n'a b'i bolo i tɛ relation sɔrɔ n'a ye mɔgɔ t'i wele yɛrɛ bon n bɛ ka tiɲɛ de fɔ parce que adamaden numéro 8 de b'a la numéro min dira ten nin numéro 8 tɛ wa adamaden yɛrɛ de don quoi donc adamaden bɛɛ numéro i bɛna numéro 8 dɔ de ye n'i y'o numéro ta i ka kan ka ni jamana min bɛ dɔɔni kɛ donc n'i bɛ taa dɔrɔn i bɛ taa n'i ka numéro de ye bɛɛ ka numéro bɛ d'i ma mais a si ka numéro ni si ka numéro feerelen tɛ nka mais n'a kɛra ten i bɛ taa i ka taa dɔ ta ye numéro min bɛ yen a man di la i y'o ta o bɛ k'i ka téléphone kɔrɔ hali mɔgɔ t'i wele yɛrɛ walima ni mɔgɔ y'i wele i tɛ nafa foyi sɔrɔ a la bon heure dɔ fana bɛ yen heure dɔ fana bɛ yen n'i ye numéro ni mɔgɔ y'i wele o wagati la dɔrɔn i tɛ fo dusukasi de don hali n'i y'a sɔrɔ a bɛna kuma duman fɔ i ye a tɛ kɛ donc wagati de ye dolo n'i y'a mɛn ko dolo wagatiw de don quoi dolo dɔ la de bɛ wagati dɔn ala ka wagatiw ala ko min ye dɔrɔn ala o wagati ninnu ni samiya donna a tɛ danni kɛ wa ɲɔ tɛ wa mais latigɛ bɛ kɛ laɲini de jukɔrɔ mɔgɔ k'a fɔ ni ala ye ko min kɛ a banna nkalon kuma tɛ wa ala ma tile dilan wa tile ma dilan mɔgɔ bɛ se ka tile bali wa mais i ma gbata jɔ walasa i ka kisi tile ma wa mais i ye tile bali wa san de na wa mɔgɔ bɛ se ka san bali wa o tɛ ala ka latigɛ ye wa mais e ma so jɔ walasa ayiwa i kana san kana e bɔgɔ wa jɔn de ko mɔgɔ kana dɔɔni kɛ dɔɔni ye tiɲɛ ye mais n'i t'a dɔn e de bɛ kɛ ka mɔgɔw gosi ne y'o de fɔ n ko ne kɔni m'a fɔ fɛn wɛrɛ ni dɔɔni nana bila ka karisa ta minɛ na wari di yan sha alahu ni ala sɔnna ne bɛ taa sɛnɛ na ne cɛkɔrɔba ka taa sigi nkalontigɛ la ka wari minɛ k'a don ko dufe ne y'a fɔ ti mɔgɔ caman ye n ko ni i y'a fɔ ko dɔɔni de ye wari se ma i ye mɔgɔ min ma ko dilan n'i y'o wari dun o y'i halala ye nka n'i ye mɔgɔ ka wari minɛ a ma ko ma ɲɛ n'i y'o wari dun est-ce que e bɛ se k'a fɔ ko dɔɔni de y'o se ma i y'a tigi namara de kɛ ou bien a mana wari d'i ma ko i cɛ ka ɲi a y'a d'i ma ko i bɛ se de e y'a ka wari minɛ a ma ko ma ɲɛ e bɛ se k'a fɔ ko dɔɔni de y'o se ma cogo di e y'a gosi de o ye gosilikɛlaw de ye an ka émission sera a kuncɛ yɔrɔ la émission waati tɛmɛna ni sanga diya ye an bɛna don an ka question labanw kɔnɔ n'o ye question laban 2 ye nka fayida bɛ yan an tɛ se ka bɔ n'i ma ɲɛ an ma kow ka ca an ye fɛn 4 choisi ni o ye juguya ye ani garisigɛ sugujafa ani bagako an y'o 4 choisi donc n'a ma kɛ basi ye i bɛ fayida ɲɛnama kelen di nin waatiw la a bɔ waati n'a ko waati i k'a bɛɛ fɔ ka d'a kan n'a ye mun kɛ n'an t'a jɛ kosɛbɛ bon n bɛ min di fɔlɔ o ye ni ayiwa mɔgɔ dɔ y'i wele sisan a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko yɔrɔ de bɛ k'an dimi dɔ bɛ n kan i donc foyi t'i bolo ka se ka dimi nin wuli ka bɔ a tigi kan n bɛna o di bɛɛ ma n'i y'a kɛ dɔrɔn taa kana t'a la hali n'a tigi bɛ magan i b'a kɛ dɔrɔn a dimi bɛ jɔ i den dɔ nana a kunkolo bɛ k'a dimi a fɔ a k'a bolo da kunkolo kan i b'a salo dɔrɔn a bɛ ban i tɛ maga a la yɛrɛ a bɛ téléphone de bɛ i n'a cɛ i b'a kɛ donc kuma de ye diɲɛ ye donc ni mɔgɔ min y'o fɔ a ko a kɔnɔ bɛ k'a dimi walima yɔrɔ bɛ k'a dimi kɔ bɛ k'a dimi kaliya de bɛ na i b'i jɔ dɔrɔn i bɛ i bolo kɛ ka to k'i gbenikala salo i b'a fɔ sikɔlɔ 1 sikɔlɔ 2
sikɔlɔ 3 sikɔlɔ 4 sikɔlɔ 5 sikɔlɔ 6 sikɔlɔ 7 sikɔlɔ 8 sikɔlɔ 9 i bɛ tila ka segin a kan sikɔlɔ 1 sikɔlɔ 2 sikɔlɔ 3 sikɔlɔ 4 sikɔlɔ 5 sikɔlɔ 6 sikɔlɔ 7 sikɔlɔ 8 sikɔlɔ 9 a ɲininka b'a ko dimi bɛ cogo di ale b'a bolo da dimi kan a yɛrɛ de b'a dimi da n'i y'a sɔrɔ hali ni téléphone de bɛ n'a cɛ ne bɛ k'a fɔ ne bɛ bolo e de bɛ ka i ɲininkaliw salo ka salo ka jigin walima ka salo ka jigin a mana kɛ dimi o dimi ye hali n'i taara sɔrɔ dɔ kunkolo bɛ k'a dimi a kɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko Seydou karamɔgɔ de y'a fɔ sikɔlɔ 9 sikɔlɔ 1 sikɔlɔ 2 sikɔlɔ 3 sikɔlɔ 4 sikɔlɔ 5 sikɔlɔ 6 sikɔlɔ 7 sikɔlɔ 8 sikɔlɔ 9 i b'a ɲininka a bɛ cogo di ni kunkolo dimi don a b'a la a ka fisa i bɛ tila ka segin a kan fo k'a bɔ yen pewu n'a tigi bɛ hali faransi i b'a kɛ donc k'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔɔni tɛ nkalon ye dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko dɔɔni ye fɛn i ye nin kan ye a diyara n ye a bonyana ma a diyara an filɛbaga bɛɛ lajɛlen anw yɛrɛ kun hakili ma nin ye k'a laɲini kɛ nka i hinɛna k'a ŋaniya n'a ye a bɛnna ma kojugu mɔgɔ min bɛ k'an suit ko nin y'aw garizigɛ b'i dolo karamɔgɔ ka émission kɔnɔna la ka se ka to ka banamisɛnninw furakɛ n'a ye o bɛ ɲa bɛɛ ma kosɛbɛ nka an ka fayida ko an b'a teliya yanni wagati donc o tɛmɛnen kɔfɛ voilà mɔgɔ min b'a fɛ gɛrɛsɛgɛ de ka gɛrɛsɛgɛ ɲini donc i bɛ se ka min kɛ i bɛ popo pogolo i b'a a bulu a fara a lili a ladɔn a fɔ ladɔn ko tɛ a bulu a feere a lili a fara o tɛ 4 ye i bɛ tinɛni ɲini ani barakante ani maɲɔkisɛni i b'a furugi n'a ye k'a ja suma na i y'a faamu i bɛ to ka a wusu n'i y'a kɛ a bɛ bɔ juma don n'i ma juma sɔrɔ i b'a bɔ alamisa bɔ sɔgɔmada fɛ voilà parce que don o don ni dolo bɛ yen ni don min bɛ yen a dolo bɛ taa 6 heures à 7 heures a fɔ 7 heures 8 heures dolo in de bɛ yen donc n'i ye fɛn o fɛn bɔ o don bi tun tɛ alamisa ye wa k'a ta se alamisa dolo bɛ taa minuit 1 heure 1 heure la a bɛna na sɔgɔmada fɛ 7 heures 8 heures a bɛna na 14 heures 15 heures a bɛna na 21 heures 22 heures donc ale ka heure bɛ jɔ dolo min bɛ i m'a ye seli bɛ kɛ ka don alamisa fɔ don o don fɛngɛ na don o don 14 heures 15 heures donc don o don dolo min bɛ mara kɛ ale de bɛna bɛn 14 heures 15 heures ma donc seli fana filɛ nin ye ni n'i ye mɔgɔ ye a ye seli kɛ ka san 1 kɛ ka san 2 kɛ i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i tiɲɛ t'i bolo i tɛ ka seli a normal la n tɛ seli bɛ fantanya bɔ mɔgɔ la ni wulibali don ni ala sɔnna an bɛ dan don o kɔnɔ ka taa fɛ ala donc a de y'o fɛ bɔ waati voilà i b'a bɔ sɔgɔma a juma sɔgɔmada fɛ walima alamisa sɔgɔmada fɛ sanni ka non hali ni tile bɔra 7 heures 8 heures kɔnɔna na 7 heures 8 heures o kɔnɔna na parce que o b'a sɔrɔ dolo in de bɛ alamisa la o de bɛ yen i y'a faamu donc i bɛna a furugi ni tinɛni de bɛ fara kan k'a furugi ni barakate ani maɲɔkisɛni n'i tilala i b'a ja n'i y'a ja i bɛ to k'a kɛ i t'a wusu fiyewu k'a sɔrɔ ka bɔ k'i ka ɲinini kɛ n'i ma fɛn dɔ sɔrɔ o tɛ se ka kɛ cogoya si la bon o fana tɛmɛnen kɔfɛ n bɛna kilisi kelen di i y'a faamu mɔgɔ bɛ bɔ ka taa ɲinini na n'i bɔra i bɛ don ni wari dɔ ye i b'a fɔ to bɛ sumina ye surugumasaso 9 dugamasaso 9 gɛrɛsɛgɛso 9 ni karisa ta y'a 10 ye to bɛ sumina ye surugumasaso 9 dugamasaso 9 gɛrɛsɛgɛso 9 ni karisa ta y'a 10 ye i bɛ nin fɔ sɔgɔmada fɛ yanni i ka bɔ k'i ɲɛ sɔrɔ n'i bɔra i bɛ segin ni fɛn dɔ ye wulibali don marhaba an bɛ taa sugu ja fɔlɔ la sisan bon n'i bɛ fɛ i ka sugu ka ja n'an y'a bɛɛ di o tuma na komi bon dɔɔni kɔni non n ko komi dɔɔni i b'a di i n'a fɔ baji don i bɛ min n ko i b'a di i bɛ min a tɛ ban quoi i y'a faamu dɔɔni kelen fana tigi ka dɔɔni tɛ sɔrɔ koyi kelen de bɛ i bolo i bɛ se ka caman di dɛ donc o la sisan mɔgɔ min b'a fɛ ko i ka sugu man di i bɛ taa fɛngɛ ɲini ntɔmɔnɔ i bɛ taa dɔmɔnɔ bulu 100 bɔ tarabaden dɔ bɛ yen i b'a ci a la tarabaden in bɛ ci ko tɔntigi 1 2 1 1 i b'o ci a kan k'a ja suma na k'a mugu bɔ i b'a don bidɔnni kɔnɔ ka ji k'a la n'i ye ji k'a la i bɛ sɔrɔ ka mais n'i bɛna ji min k'a la a kɛ kɔlɔnji ye kana worobinɛji k'a la parce que worobinɛji filɛ nin ye ji naturel tɛ a bɛ fura koya quoi i bɛ kɔlɔnji walima baji k'a la donc i b'a parfum dunuya k'a la n'i bɛ taa i ka feere yɔrɔ la i bɛ dɔɔnin kɛ k'i tɛgɛ wɔmu i bɛ taa i ka feere yɔrɔ la i bɛ taa dɔrɔn sanni bɛ kɛ o fana ye wulibali ye n tɛ nkalon di aw ma parce que n'i ye nkalon di ni mɔgɔw nana kɛ n'o ma jɔyɔrɔ ye
bɛ fɔ ko miyankɛ ye nkalon tigɛ miyanka dun man ka nkalon tigɛ o fana bɔ waati b'o la bon o kɔni n'i b'o fana bɔ parce que gɛrɛsɛgɛ yiri ninnu bɛɛ bɛ bɔ n'i b'a fɛ ka gɛrɛsɛgɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a bɔ sɔgɔmada fɛ 7h 8h n'i y'o jɛ bon o bɛ kɛ 14h 15h n'i b'a bɔ don min na ni alamisa don parce que 14h 15h alamisa don olu bɛ yen o de dun ye nafolo fɛnɛ ye i y'a faamu voilà sisan de an bɛ taa sa baarako la sisan baara bon baarako ninnu na ni i bɛ fɛ ka baara ɲini i bɛ bɔ a ka gɛlɛn dɔɔnin o ko ninnu o ɲɛ ka misɛn dɔɔnin mais i bɛ se ka yiri min ɲini o la o ye duwalen kuru 3 foroko faraka kuru 3 wosobulu kuru 3 i b'o ɲini k'a tebi k'i kɔ a la tile 9 ni tile 9 dafara i bɛ ŋɔmikun 124 saraka ten parce que saraka bɛɛ la ŋɔmi ɲɔgɔnna saraka tɛ ani buru ko mana gɛlɛya cogo cogo hali n'u ko bɛ taa datugu n'i ye ŋɔmikun 9 san k'a hami d'a kan k'a saraka gɛlɛya o gɛlɛya la dɔrɔn i b'u jɔrɔ ye ŋɔmikun 9 mais i bɛ nin saraka 124 donc 124 denmisɛnninw ma i b'a saraka denmisɛnninw na o y'a sɔrɔ i ye fura in ko ka ban o fana waati b'o la walima waati bon olu fana dɔn i bɛ se ka n'i b'a ɲini dɔrɔn n'i bɛ a ɲini bon comme n'i y'a ye n bɛ ka alamisa di parce que anw de wagatiw de bɛ yen i b'a sɔrɔ alamisa dɔ man di bon ko in man nɔgɔ quoi i y'a ye donc o de bɛ k'a sɔn n'i y'a ye hali ni e yɛrɛ ka fɛngɛ ne ka kasi fayida d'i ma ca ten parce que ne b'a dɔn a ka kan ka bɔ wagati min na wagati dɔ i bɛ taa bɔ a ma bɔ a wagati la i b'a sɔrɔ i b'a bɔ don min na alamisa dɔ bɛ yen a man di n'i y'a bɔ o la k'a fɔ ko dolo karamɔgɔ ko k'a bɔ o la n'a ma ɲɛ dɔrɔn a kɛra nkalontigɛla ye donc dolo karamɔgɔ de b'a lajɛ nin don in ni alamisa in ka di a bɛ se ka bɔ an tɛ se k'a dɔn cogo si kan o ko bi alamisa man di walima a ka di bon o kɛli ma nɔgɔ quoi parce que calcul de b'a la ni ko filɛ dama i bɛna kalan kɛ fo n'i nana o kalan kɛ o la sa n'a ma parce que don de wagatiw de bɛ kalan k'a dɔn k'a fɔ nin wagati nin don in na nin mɛlɛkɛ in de bɛ nin don in na nin mɛlɛkɛ de bɛ donc olu de bɛ yen donc mɛlɛkɛw dɔw bɛ tile 5 kɛ mais u bɛ na heure fana kɔnɔ i y'a faamu donc heure min bɛ yen miniti 20 i m'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli n'i b'a ɲɛdɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli 1h30 i kɔni ka alako bɛ bonya n'i ma kɔlɔsi i bɛ kɛlɛ kɛ alako la nka mɛ i bɛ wari fana sɔrɔ i m'a ye wa a bɛ o bɛ seli a la mɛlɛkɛ 41 de don ale de bɛ adamaden alako kanu don mɔgɔninsi dusukun na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli 1h30 karamɔgɔ ala ko fanga ka bon n'i ma kɔlɔsi a bɛ bɔ ala ko la mais wari fana bɛ sɔrɔ a la parce que mɛlɛkɛ in bɛ wari di a bɛ ala ko kanu don adamaden na muluwali don wagati ko de don an ko i ka o jaabi jɔ ye nka juguya an kun ma ɲinɛ juguya ninnu bon parce que n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye bon anw ka juguya ko ni mɔgɔw ta tɛ kelen dolo ka juguya ani mɔgɔw ka juguya tɛ parce que mɔgɔw fɛ dɔrɔn ko mɔgɔw de bɛ juguya kɛ mɔgɔ la non i bɛ bange wagati min na dɔrɔn i bangedenw o de bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ to i juguya la parce que n'i bangena ka bɛn ni dolo min n'u ye ɲɔgɔn fadenw ye donc o fadenya de bɛ k'i kɔ i mana taa turabudala fɔ a b'a fɔ ko fadenya b'i kɔ walima siri b'i la parce que o y'a sɔrɔ dolo ninnu ka fɛngɛ bɛɛ bon olu de bɛ n'i taara k'a fɔ ko i bɛ mɔgɔ jugu fara ko bon o jugu sira t'a ɲɛ fo a ka sɔrɔ e k'a dɔn dolo jumɛnw de bɛ se ka ɲɔgɔn na i n'a fɔ misali la sa araba dolo samedi dolo bɛ se alamisa dolo araba dolo la i y'a faamu n'i ye bangena ka bɛn n'o ye o fadenya b'i kɔ dɔrɔn fɛɛrɛ de bɛ tigɛ ka samedi dolo de ka waleyaw ɲini ka k'i la donc a tɛ se i tɛ degun sɔrɔ quoi voilà donc o de y'a kɛ a ko man nɔgɔn an k'an pan ale kunna parce que ale ko ka ca kojugu ɲininkali laban min b'an bolo sisan sani an ka se i ka telefɔni numéro dili ma o ye an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye Mali gɛlɛya ka ca sisan yala welekan dɔ i bolo ka se maliyɛnw ma an bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani Mali ɲɛmɔgɔw n'o ye Bandaw n'a ka jama ye yala conseil dɔ b'i bolo ladilikan y'i bolo ka d'u ma oui bon parce que ne yɛrɛ adamaden n'i bɛ diɲɛ ko o ko la i y'a dɔn fanga ye ala de ka baarakɛlaw de ye i y'a faamu fanga ala de b'a di ni ala y'a di mɔgɔ min ma n'i ko a ma ɲa donc a bɛ kɛ komi e ni ala bɛ ɲɔgɔn na mais faama fana n kɔni bɛ min ɲini fɔlɔ u k'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka fantanw tɔɲɔ dɔrɔn a b'a fɛ k'u ka fanga tiɲɛ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye fantan tɔɲɔ na a bɛ fɛ k'i ka fanga de tiɲɛ donc ka jija n'a fɔra ko fantan tɔɲɔ tɛ k'a fɔ mɔgɔ taara ka taa e yɛrɛ taara dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ in man ɲi ka taa san mɔgɔ a taara ci ko an y'i tɔɲɔ o ko tɛ dɛ
man kan t'olu de ma mais k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen i n'a fɔ balo ka gɛlɛ balo gɛlɛ i n'a fɔ buruko in bɛ cogo min na donc anw b'a dɔn faamaw y'o se kɛ mais mɔgɔ wɛrɛw de bɛ yen faamaw ye buru fɛngɛ in bɛɛ bɛ yen dedɔmaya bɛɛ bɛ kɛ buru la farini na walayi faama ninnu o ye dɔ kɛ dɛ walayi an bɛ faama ninnu fo mais halisa u ka jija mais u k'a lajɛ u ka adamadenw bɛɛ n'i y'a ye u bɛɛ bɛ ka kule dɔw bɛ ka kule ko tubabuw ka taa du ka dilan aw yɛrɛ ma bɛn adamaden n'aw bɛnna anw ka miyankaw fɛ yen n'i taara se miyanka la karamɔgɔkɛ n'i ye miyankaw bɛ ɲini ka ɲɔgɔn dun nka ni n'o ye miyankaw kɛlɛ e b'a dɔn k'a fɔ k'a ma bɛn o de ye adamadenw ka kan ka kɛ ten faamaw ka kan ka bɛn de k'a fɔ ko karisa de b'a la karisa ni karisa malola anw bɛɛ de malola faama kelen mana malo dɔrɔn faama bɛɛ de malola ni faama kelen ye tiɲɛni kɛ dɔrɔn a ye faamaw bɛɛ lagosi donc fo faamaw de k'u dɔn k'a fɔ bi hali n'i y'a mɛn an ka balimakɛ in bɛ yen bi walayi jogo ɲuman de y'a kɛ n'a ye yɔrɔ sɔrɔ a bɛ yɛlɛ fanga kan wagati min na mɔgɔ si tɛ yen ni min m'a tanu mun de y'a se a ma mun de y'a se a ma jogo ɲuman adamaden jogo ɲuman a bɛ nafa dɔ ɲɛ i ye sini hali i denw nka mɛ n'i ma kɔlɔsi k'a fɔ sonsan a fɔ sama kana fɔ sonsan mun b'i se ma parce que mɔgɔw fana bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ fɛ ni karisa de b'a la a ka tiɲɛ i bɛ olu de kɔlɔsi n'i y'o fɛn sɔrɔ dɔrɔn i bɛ jahanɛmɛ jigin a kunna mɔgɔ bɛ yen n'ale ta parce que u ta tɛ jamana ko ye o e mana faama mana koya ye cogo o ni jamana ye a dun ye jamana ɲɛmɔgɔya la mais n'i y'ale ka ko tiɲɛ dɔrɔn i ma jamana coro wa donc n'u dɔ sɔrɔla dɔrɔn o ye jamana tiɲɛna de ye donc tasuma de ka kan ka bɔn mɔgɔ bɛ fɛ ka jamana k'a fɔ ko faamaw de man di ye faamaw y'a boli ka faamaw tɔgɔ tiɲɛ donc i bɛ tasuma de jigin a kan donc fantanw fana ni fantan min filila dɔrɔn a yira ala k'a fɔ i filila i bɛ baara d'a kan o tɛ ala fɛngɛ tɛ dɛ ala parce que mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen karamɔgɔkɛ n'i y'o bila o yɛrɛ o b'u yɛrɛ faga non n'i ye mɔgɔw bila o yɛrɛ ye wa donc faama sigi kun ye ka adamaden kisi mɔgɔw tɛ nin cigarette filɛ nin a sɛbɛnlen b'a la ko dangereux pour la santé mais mɔgɔ joli de bɛ k'a min donc i b'a dɔn k'a fɔ ko fo mais n'a kɛra sa n'i y'a min dɔrɔn n'i bɛ tigɛ faamaw bɛ se k'a bali o tiɲɛ tɛ wa wala donc fo faamaw k'a lajɛ u ka hinɛ jamanadenw na walayi ka balo u ka kɔlɔsi baloko ka balo nɔgɔya fantanw ye walayi ala bɛ hɛrɛ k'u ye i y'a faamu wa kuma caman nin bɛɛ n'i y'a mɛn u b'a fɛngɛ parce que mɔgɔw bɛ gɛlɛya de da fantanw kan n'u y'a dɔn fantanw tɔɔrɔla sa u bɛ sɔrɔ ka wuli ka fantanw su ka kɛ o kan i ma bamanankan in faamu donc n b'u ladilikanw d'u ma minnu bɛ yen n'u tɛ fanga fɛ olu bɛ fɛɛrɛ de tigɛ hali n'i ye wari di k'a fɔ ko ka taa di fantanw ma o t'a di ka fantanw digi fɔlɔ k'aw dimi fɔlɔ ka sɔrɔ ka na u lasu ka wuli y'a dɔn o ye fɛn ye min man ɲi donc e de ka kan k'a kɔlɔsi ne tɛ farini filɛ nin ye farini mugu bɛ yen anw b'a dɔn farini mugu nin a dɔrɔmɛ kelen fanga t'a minɛ fiyewu y'a dɔn a y'a se kɛ dɛ mais jɔn de bɛ k'a bali k'a gbɛlɛya faama damaw tugu olu yɛrɛ de bɛ commerce la u b'a mugu a ben k'a tila ɲɔgɔn na fantanw o ma kɛ fantanw kɔrɔ donc n'i taara sɛgɛsɛgɛli dɔrɔn i b'a sɔrɔ a benna mais a benna mun na a ma jigin farini mugu tɛ a di dɔ ma tɛ sara condition bɛ sara ka di ni jamana bɛ dɔ sɔrɔ a la jamana y'a bɛɛ ben mais mun na a ma jigin ale essence kuma la essence jiginna nka fɛn bɔ transport fɛnɛ na mais mun na a ma kɛ donc fo faamaw k'a lajɛ ne kɔni b'u fo n bɛ dugawu k'u ye jamanadenw fana n ka dugawu kɛ an ka jamana in marali ma nɔgɔ cɛ o cɛ ne y'a fɔ dolo de bɛ yen cɛ o cɛ ko i bɛ mɔgɔw mara ni démocratie dɔrɔn i bɛ taa tilegan fɛ non o fura foyi t'i bolo k'a fɔ parce que dolo min bɛ yen dolo nin ye dolo jamana ye f'i ka tasuma de e b'a ye e delila ka dɔ ye kufa nɛnɛ wa arajo la wa o tɛ anw ka faamaw lagosi wa mais dɔ ka taa kufa lagosi bani e y'o mɛn ka yan an mun na parce que a dɔnlen don cɛ min don n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ bɔ i da ko a ma bɛn bon lagosi dun n'i lagosira dɔrɔn i y'a ye o bɛ k'i lagosi kojugu don parce que a bɛ jamana tiɲɛ quoi n'i ye faama lagosi ka ban dɔrɔn donc ka kojugu dɔw fɔ faamaw ma dɔrɔn donc ne yɛrɛ fɛ hali ni ne y'a ye anw ka jamana na ni ne y'a ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw fagala yɔrɔ dɔ la k'a fɔ a bɛ ne tɔɔrɔ quoi fo n'i y'a fɔ ko an ka sɔrɔsi ye mɔgɔ 10 faga yan fɛ u ye mɔgɔ 2 faga an fɛ ne nisɔn bɛ diya parce que ne b'a dɔn o de Musa tile la ko in tun bɛ ten parce que adamaden kana i jamanadenw ka mɔgɔ minnu bɛ yen bon mɔgɔ jama de bɛ ne y'o fɔ n ko faama ninnu filɛ walayi ala ye ninnu dilan cogo min na jamana in kanu b'u la mɔgɔ min bɛ taa yɛrɛ nin di dɔw bɛ fɔ faama ninnu nin man kan faamaw bɛ taa nin di ni ko nana sa an bɛɛ bɛ boli ka polisiw to yen
tiɲɛ tɛ wa bon e bɛ se k'a fɔ ko e ye jamanaden ye ka tɛmɛ o kan cogo di n'a gbana an bɛ boli ka sɔrɔ t'u don ye e ko e de ye jamanaden bon k'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ale b'a ni di i ka kan k'o dɛmɛ sa dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ an ka foli b'i ye an bɛ foli di Actuel Media filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ne ko émission dɔnni kɛnɛ ye Seydou Tarawele fɛ yen ni dolokaramɔgɔ don an bɛna kumakan laban d'a ma a ka foli kan ani a ka téléphone numéro walasa mɔgɔ minnu mago b'a la a bɛ se k'u wele u bɛ se k'a wele cogo min na ni ala ye ani mɔgɔ min ka ayiwa bon ne kɔni ne bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la mɔgɔ minnu y'a lamɛn n bɛ foli k'o bɛɛ ka jamana fo ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana ye ala k'a ja ni mɔgɔ min fana mako bɛ na k'a fɔ n ye kuma min fɔ n'i ma min faamu i b'a fɛ ka ɲininkali k'a la ne ka numéro ye 75 08 20 35 75 08 20 35 n'i ye numéro in wele i ye fɛn o fɛn fɔ n'i b'a fɛ k'a ɲɛ dɔn i bɛ ɲininka nin na n b'a ɲɛfɔ ɲɛna parce que ne y'a fɔ n ko n tɛ mɔgɔ lagosi ne bɛ fɛ ka bɛɛ ka faamuya k'a la k'a fɔ faamuya ka dɔn ni faamuya sɔrɔla dɔrɔn parce que mande fanga ye min kɛ o y'a kɛ bɛɛ ka kan ka ko dɔn i y'a faamu wa bɛɛ ka kan ka ko dɔn bɛɛ ka kan ka baara kɛ bɛɛ ka kan ka tilen bɛɛ mɔgɔ i man ka fɔ ko mɔgɔ kana fɔ ko ɲɛna ko sabu ni mɔgɔ ma ko dɔn e bɛ baara kɛ cogo di n'i ye ko dɔn ka baara kɛ n'i ma tilen e tɔnɔ bɛ dun cogo di ni e ye ko dɔn ka baara kɛ ka tilen ni mɔgɔ fagolo bɛ kɛrɛfɛ e b'i ka baara tɔnɔ di mɔgɔ fagolo ɲɛna cogo di donc ni duuru in de dɛ Sunjata duuru de don mɔgɔ bɛɛ ka kan ka ko dɔn bɛɛ ka kan ka tilen a fɔ baara kɛ bɛɛ ka kan ka tilen i kana fago mɔgɔ wɛrɛ fana kana fago i ɲɛna o tɛ duuru de ya donc ni duuru in de tun bɛ yen donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an donna mɔgɔ gasi la k'a dɔn an m'a dabɔ a kama kuma bɛ mɔgɔ dun mais an ma kuma in fɔ ni dusu ŋaniya cogo si ye ala y'o dɔn kira y'o dɔn donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ segin n ka numéro kan 75 08 20 35 ne ye Seydou Tarawele ye ne bɛ bɔ Kucala ne ye Miɲanga de ye ne fa ye Nangasanga Tarawele ye ne ba ye Keganya Tarawele ye parce que n'i y'o fɔ yɔrɔ yɔrɔ ne ma olu tɔgɔ fɔ n bɛ kɛ o ma fitiriwale ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Miɲangaw bɛɛ fo ka jamana siya bɛɛ ma si bɔ siya la n b'u bɛɛ fo. Merci beaucoup. Actuel Media filɛbagaw ne kun b'an bolo bi émission dɔnni kɛnɛ an bɛ dolokaramɔgɔ Seydou Tarawele fɛ yen a ye faamuya caman sɔrɔ ani information caman sɔrɔ a la donc an b'a fɔ aw kan bɛn n'ala sɔnna jeudi ni waati kelen in na an ka chaîne Actuel Media sanfɛ